An balimaw aw ka do kibaru waati sera bi ye araba ye novamburu kalo tile 30 aw ka bi kunnafoniw a bena lase aw ma aw denkɛ ni aw balimakɛ Gawusu Jalo Rasjal de fɛ min ye karamɔgɔ Elhaji Jose Traoré ni Ala ye sini misibɔ kile jirana aw n'ale be ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi do kibaru a bena boli kibaruyaw ka kibaruya minnu n'u ye dugu labɔ bi kosɛbɛ min bɛ tali kɛ Farafina tilebiyanfan jamanaw olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Mali sira nɔbɔ kabini wagati jan tɛmɛnen ninnu na Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ don n'an ko a ma ko Goodluck Jonathan o Goodluck Jonathan kunungo tarata Goodluck Jonathan a cuna anw fɛ Mali kɔnɔ yan bɛnkan min bɛ Mali ni CEDEAO jamanaw cɛ ka tali kɛ furancɛ fanga ani wagati la tɛmɛ fanga tɔ min bɛ senna o ka se ka labato i n'a fɔ bɛnkanw y'a fɔ cogo min na Goodluck Jonathan a cuna anw ka jamana kɔnɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bɛnkan min n'o bolonɔbila la o bɛnkan in ka lajɛ n'a y'a sɔrɔ a bɛ ka nɔbɔ walima a bɛ ka boli laɲini siraw fɛ an bɛna ɲɛfɔli k'a la bi kibaruyaw kɛnɛ kan diinɛ maa dɔw wulila anw fɛ Mali kɔnɔ yan u y'a jira k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko laïcité o laïcité n'a bɛ tali kɛ jamana kɔnɔ taabolo bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka bato kɛ lafiya kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ Mali yɛrɛ ye jamana min ni diinɛ si tɛ se ka bayirali kɛ n'a ye k'a fɔ nin ye anw ka diinɛ jamana ye o de ye laïcité olu bɔra ka fara ɲɔgɔn kan Mali kunnafonidilaw tɔgɔ la bon min bɛ yen n'an ko a ma ko maison de la presse tɔnjɛkulu in yɛrɛ tɔgɔ de ye ko Wuruwatul Uska k'u tɛ jɛn n'a ye Mali jamana ka baara kɛ ni laïcité ko Mali ye diinɛ jamana ye wa diinɛmaw ka ca kosɛbɛ ko ka diinɛ taabolo de kɛ Mali jamana yɛrɛ sinsin bere ye ɲɛfɔliw bɛna k'a la aw ye bi an balimaw kasobon lakanabaw olu fana ye muruti farida tuguni fo ka se josariya tigilamaw ma kiri matarafabaw kiritigɛlaw kɔni ye baarabila kɛ kabini kunungo tile 5 baarabila don u ni jamana marabolo ɲɛmɔgɔw tun ye sigi ka kuma min kɛ bɛn ma k'a la min ye josariya tigilama kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ni ale y'u ka surunlandontɔ ma jolenba ye n'o ye Musa Gindo ye ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye bi do kibaru kɛnɛ kan kasobon kɔlɔsilibaw fana y'a jira k'a fɔ olu bɛna baarabila kɛ ni kow taara nin taasira in fɛ ka da kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ u ma wasa baaraw kɔnɔna na do kibaru kɔnɔna na aw bɛna ni lafasatɔn kulu maaw ka lamɛli an'u ka dusumakasiw mɛn bi kunungo anw fɛ Mali kɔnɔ vérificateur général jamana yɛrɛ furuba wagande sɛgɛsɛgɛliba ale ye sɛbɛn gafe kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ ka kɛɲɛ ni san 2000 ni san 21 o sɛbɛn gafew ye suɲani minnu kɛra Mali jamana kɔnɔ a bɛ taa jɔ fo sigiyɔrɔ 33 la jamana furuba nafolo jugujuguyara ka caya a taara ka to sɛbɛnfuraw di colonel Asimi Goïta ma kunun kuluba yɛrɛ ɲɔgɔn kunbɛ bo min bɛ n'an ko a ma ko salle de banque a kɛra jamana gouvernement ministrew dafalen ɲɛna fo ka se jamana marabolo ɲɛmɔgɔba min bɛ nɔnabila bolo kan bi Abdoulaye Maïga ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan ale ko in bɛɛ lajɛlen seereya nka min bɔra kɛnɛ kan an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye bi an balimaw nin de bɛna fara kibaruya caman kan hali n'an da tɛna s'a bɛɛ lajɛlen ma an ka bakurubaw la nka ka da aw tulo kan k'a fɔ aw ka nin do kibaru in min bɛ lase aw ma donna dugusɛjɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan segukaw fɛ yen radio Joliba FM o min bɛ segukaw bara ale bɛna do kibaru lase ka daminɛ bi sɔgɔmada in na fo ka se donna don min n'o jara dali masa yɛrɛ ye nɛgɛ kaɲa 8 a dalan bɛna gosi segukaw bara 8h pile nɛgɛ kaɲa 19 segukaw aw bɛ se ka do kibaru segin ka na mɛ Joliba FM ale ka kibaruya lase bon min bɛ segukaw fɛ n'o ye Joliba radio ye radio Sahel min bɛ Binga Nara mara la aw bɛna do kibaru sɔrɔ ka fo ka se radio Badenya FM Manakɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kibaruya ninnu ganse aw ye ani an ka radio minnu bɛ ka lase kɛ Bamakɔ yan Soleil FM a n'a baaraɲɔgɔn radio Almubashiruna a ka ca kosɛbɛ an da tɛna s'a bɛɛ lajɛlen ma fo ka se Mali dugumisɛnnin dugubaw an bɛ hakɛto ɲini an ka radio caman fɛ ka da kan Joliba FM ale ka baara nundon baara minnu bɛ daminɛ bi sɔgɔmada in na segukaw bara o ɲɛfɔtɔ de an ye kumaso dɔw fɔ nka n b'a dɔn k'a fɔ aw ka ca kosɛbɛ aw minnu bɛ yen ni aw ye do kibaru ye ganseli daminɛ kaba foli b'aw ye tanu bɛ aw ye wa bonya bɛ aw ye nin y'an sigilen an ka kibaruyaw kɛnɛ kan waatinin kɔnɔ an bɛna ni kibaruya ninnu fɛsɛfɛsɛ aw ye an balimaw an ka bidon kibaruw bɛna daminɛ ni kibaruya min ye
aw b'a dɔn k'a fɔ bɛnkan dɔ tun sɛnsina Mali jamana ni farafina tilebiyanfa jamanaw yɛrɛw ka yɛrɛmarakuluba n'an ko a ma ko communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO waati min na u tun ye ɲangi bi Mali kan n'o ɲangi taara fo kalo 6 la ɲangi bɛ wuli don min na a jirala k'a fɔ furancɛ fanga n'o jɛnyana bɛɛ o tɛna san 2 ɲɔgɔn tɛmɛ o hukumu de kɔnɔ baara minnu kan ka kɛ Mali yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o baara ninnu n'a ma ɲɛ k'a fɔ o bɛnkan sɛbɛnw kɛra Mali ni CEDEAO cɛ maa min yɛrɛ sugantira k'o kɛ ciden ye o ye Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ de n'an ko a ma ko Goodluck Jonathan o Goodluck Jonathan ka taamaw senfɛ a jirala k'a fɔ kunungo n'o bɛnna tarata ma kunun tarata k'a cunna anw fɛ Mali kɔnɔ yan a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye bɛnkan kɛra kuma minnu kan n'o bɛna kɛ transition walima furancɛ fanga don latɛmɛ fanga o ka baara kɛtaw walasa u bɛnkan kuma ninnu kana se ka sɔsɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a nana o sɛgɛsɛgɛli bolo de kan wa Goodluck Jonathan yɛrɛ ɲininkali kunnafonidilaw fɛ a ko ale dalen don a la k'a fɔ olu minnu ye farafina yɛrɛmarakuluba tɔndenw ye k'u bɛna ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ walasa bɛnkan minnu fɔra u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan ninnu ka se ka lawaleya. Goodluck Jonathan waati min na a bɛ cu Bamako yɛrɛ pankulu jigi kɛnɛ kan anw ye seereya dɔw sɔrɔ hali ni a y'a sɔrɔ seereya ninnu bɛ nanzarakan na Goodluck Jonathan kɔni y'a fɔ ngilɛkan de la nka don nata ninnu na an bɛna bayɛlɛma u ye an k'o lamɛnba nin kɛra pankulu jiginnen Bamako pankulu jigi kɛnɛ kan kunungo lansara waati. Mali is a part of us. We're part of Mali now, and the year is running to an end. Of course, I'm here on behalf of the Economic Community of West African States. They have a meeting on Sunday, 4th of December, and they want us to close up for the year to give them a comprehensive briefing of the transition program. So we are here to meet with our good friends so that we'll get that comprehensive briefing to brief the heads of state. So nothing special. Okay. Thank you. Donc, Son Excellence le Président Goodluck Jonathan indique qu'il est désormais partie intégrante du Mali, comme vous le savez, qu'il est ici actuellement parce que le 4 décembre prochain, un sommet doit se tenir avec les chefs d'État et de gouvernement de la CEDEAO. Donc il est dans l'ordre des choses qui se rendent ici pour faire le point de la situation. Et il est là avec son bon ami, le ministre Diop, pour avoir les informations appropriées pour savoir quoi dire à la conférence des chefs d'État et de gouvernement qui se tiendra le 4 décembre prochain. Ambalmao Francis Kaw tola kiwroya charimbondaso mimbe Radio France International oluka la sigide mimbe nankwa mako Serge Daniel ale nana ɲɛfɔli kɛ ako ni maw ka jateminɛ serama ko ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ ko jamana kelen kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔba fila k'olu de bɛ cala ni waati la a fɔlɔ k'o ye premier ministre par intérim colonel Abdoulaye Maïga k'ale jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ye k'a tun bɛ min yɛrɛ nɔna bilala n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Maïga ye k'o fana nana kɛnɛ kan Serge Daniel y'a jira k'a fɔ ale ye kibaruya minnu mɛn ko nin dɔgɔ furancɛ laban in na ko jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔ ba bɛna taama kɛ k'i kunda kayikaw kan k'a bɛna taa ni fini min ye an k'o de ma ko manton du premier ministre a ka kuma kɔni bɛ min jira dɔrɔn k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min na bi a n'a kɛ i n'a fɔ premier ministre fila de bɛ Mali kɔnɔ ko nin bɛna ko siɲɛ gale nka min ye bi arabadonya in ye jamana ministrew ka sigi min bɛna kɛ n'an ko a ma ko conseil des ministres a mana tigɛ da o da la ni hakilina minnu bɔra o kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ale bɛna ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye bi n'a y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Maïga de kan ka baara ta walima ni colonel Abdoulaye Maïga de bɛna tɛmɛ ni baara ye a ka ca Ala fɛ bi kɔni ɲɛfɔli jɔnjɔnw bɛna k'a la an ye nin bɔ Serge Daniel yɛrɛ a ka tweet kan an balimaw nin bɛɛ de kɔfɛ kabini tɛnɛn tɛmɛnen malidenw caman bɔra nin kibaruya in joona dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Maïga tun ye taama min kɛ ka taa colonel Assimi Goïta jabala la aw caman y'o ye ko tɛnɛn tɛmɛnen a tun taara jamana yɛrɛ wasade nɔnabilabaw olu ka ɲɛmɔgɔba n'an ko a ma ko colonel Malick Diaw président du conseil national de la transition ko a taara ka taa ale fana fo ka kɛɲɛ ni a ka nali ye ka na jamana foroba caw kɛnɛ kan kunnafonidila y'a jira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Maïga bɛ nin taama min na ko yala a bɛ dɛmɛ de ɲinina sɔrɔdasiw fɛ wa walasa ka se ka segin a ka baara la a mana tigɛ da o da la sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na nka dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Maïga ye taama min kɛ ka taa colonel Malick Diaw jabala la
o taama in kuncɛlen kunnafonidilaw sera ma k'a ɲininga dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ye kuma min fɔ do kibaru tigilamaw ye an balimaw o kɔrɔfɔ ninnu dɔw filɛ. A y'a dɔn CNT o ye institution ba de transition kɔnɔ. Président kɔfɛ président ye sira yira n na mais transition de ye yamaruya di premier ministre ka baara kɛ. Ala barika la premier ministre par intérim a y'a fɔ maliyɛnw bɛɛ ye ko ale bɛ baara min na CNT baara min di premier ministre ma k'a b'o o sira de kan. I nana a fɔ o la ka CNT ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo ani u ka mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ CNT la k'u fo k'u waleɲuman dɔn. N tila k'a fɔ ko sɔdasiw u ye min kɛ a ye n fa kojugu u ye n sutura u ye n bonya. N ko président de la transition n'a nɔfɛ mɔgɔw sɔdas finitigiw ni civiliw olu ye enfant prodige tubabukan na o ye mɔnɛbɔ tɔn o ye mɔnɛbɔ denw de sɔrɔla transition la u ye mɔnɛbɔ maliyɛnw la. Ka tila k'a fɔ ko kuma dɔ bɛ fɔ Segu ko denmisɛnnin tɛ ko ɲuman a bɛ se ka maakɔrɔba dɛgɛ nɔni. U ye baara min kɛ a bɛ bɛɛ wasa maa o maa ni ŋaniya ka ɲi sɔdasiw ye baara min kɛ i kan ka waso n'o ye. Ne na o foli k'a ye ka barika da ye a ye n soutenir comme a jɛɲɔgɔnw a bɛ place min na ale ni bonya kan ka ka Mali kɔnɔ. Ne na o de fɔ a ye k'a fɔ a ka n ka ci bila ka taa di CNT ɲɛmɔgɔ bɛɛ ani mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ CNT la u ka ne ka foli d'u ma ka barika d'u ye. Ne na o de la ka to bala sali ala Muhammad. Ni hukumu de kɔnɔ kunnafoni di sɛbɛn dɔw y'a jira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga bɛ labɛn na ni dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ k'a bɛna taama kɛrɛnkɛrɛnnen de kɛ ka taa hali ɲoro sirifukɛ n'o ye Cheikh Hamawula denkɛ Mbuye Haidara ka taa foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila o la ka d'a kan waati min na ko a tun bɛ bana la ko sirifukɛ ka tɔndenw ani hali sirifukɛ yɛrɛ duwawu mun kɛra k'a duwawu ninnu ma dogo wa a y'a jira k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ malidenw bɛɛ lajɛlen tun ŋaniya ye ale ka se ka kɛnɛya o duwawu ninnu de minɛra o de senfɛ don nata ninnu na k'a bɛna taama kɛ k'i kunda ɲɔrɔ sirifukɛ kan. An balimaw kasobon kɔlɔsilibaw n'an k'u ma ko surveillant de prison olu ka lafasali kulu a bɛ komi dabiw ye sunɔgɔtu ye ninnu bɔra kabini waati tɛmɛnen ninnu na ka dantigɛli gɛlɛnw kɛ ka ɲɛsin jamana marabolo ɲɛmɔgɔw ma n'aw hakili b'a la kɛrɛnkɛrɛnnen la u yɛrɛw ka kuma lasela Lieutenant Dawuda Konate ale tun ye ɲɛfɔli ba kɛ nin ko la a bɛ komi jamana marabolo ɲɛmɔgɔw kɔni tɛ ka ninnu ka laɲiniw kɛ u fɛ la ye o de senfɛ u nana dantigɛli dɔ kɛ nin dantigɛli in bɛ tali kɛ sonaldonkulu 3 ɲɔgɔn na n'an k'a ma ko synergie des sections syndicales des surveillants de prison ko olu bɛna bɔli min kɛ walima u bɛna ŋaniya yira min kɛ ko fo maaw k'a dɔn k'a fɔ olu tɛ maaw ye minnu labɛnnen dɔ ka furancɛ fanga in ka baaraw gwɛlɛya walima ka fusiri furancɛ fanga in yɛrɛ la nka min ye tilenbaliya ani binkani min bɛ ka taa k'u sɛgɛrɛ n'u ka laɲiniw dɔw kɛlen bɛ bolokɔfɛ fɛn ye an k'o de ma ko gris unifié o bɛ tali kɛ u ka sarakow la ko ma se ka ɲɛnabɔ fo ka se bi ma wa min ye u yɛrɛw mana taa kalanbon na u bɛ sɛbɛn gafe minnu sɔrɔ n'an k'a ma ko diplôme maa minnu bɛ yen ni olu ka dɔntaw ye kelen ye ko ka olu ka saraw kɛ kelen ye a kɛra kalo saraw ye o wa min ye Lieutenant Dawuda Konate ka kuma la a ko lafasali kulu minnu bɔlen filɛ nin ye ko ninnu ka laɲini tɛna da kasobon kɔlɔsilibaw dɔrɔn ma k'u b'a ɲini hali jamana yɛrɛ lakana kulu o kulu bɛ yen ka daminɛ polisilakaw ka taa gendarmerie nationale garde nationale eaux et forêts a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen hali ni a y'a sɔrɔ eaux et forêts fana bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ bi olu fana tun bɔra ka dantigɛli kɛ wagati tɛmɛnen ninnu na ko bɛɛ lajɛlen sara ka kɛ kelen ye wa min ye olu kasobon kɔlɔsilibaw ye ko maaw k'a dɔn k'a fɔ banbaganciya wale ani furukufuruku wale n'a bɛ min kɔnɔ ko olu bɛna o de ta k'a ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ayi k'u b'u ka hakɛ dɔrɔn de ɲini a ko a b'a ɲini u baara ɲɔgɔnw fɛ minnu ye kasobon kɔlɔsilibaw ye k'a daminɛ Kayi fo ka se Kidal ma ka tɛmɛ Bamakɔ ko bɛɛ lajɛlen ka to kulomajɔ la don nataw la k'u bɛna dantigɛli kɛ k'a lase
baarakɛlaw bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarakɛla minnu ka baara ɲɛsilen don kasobon kɔlɔsili ma. Nin ye Lieutenant Dawuda Konate ka lase an balimaw. An ka don kibaru tɛmɛnen ninnu na an delila ka u ka laɲini dɔw lase hakilijigi bolo ma. Yala ninnu bɛ mun de kɛlɛla? An tɛ Lieutenant Dawuda Konate yɛrɛ an t'a lamɛn wa? Walasa aw ka se k'a dɔn ninnu bɛ laɲini min ɲini nin ko in ma daminɛ bi. A bɛ komi jamana ɲɛmɔgɔw jɔlen de bɛ kasobon kɔlɔsilibaw la. U kɔni tun ye ɲɛfɔli kɛ. O ɲɛfɔli o filɛ nin ye. Nangula n'o ye prime o ni indemnité o kɔnɔna salon kɔni an y'o kɛlɛ wuli ka jɔ an bɛ Mali autorité de la transition fo o la. U ye min k'o la salon donc an kan k'o bonyamada parce que o fana ye hɔrɔnya dɔ ye ni mɔgɔ ye ɲuman kɛ i kan k'a fɔ. N'i ye laɲini kɛ mɔgɔ fɛ n'a y'a seko kɛ i kan k'o fɔ. Donc an b'o o bonyamasegin kɛ k'o foli lase autorité de la transition ma ka taa président de la transition ma ka taa bila a n'a ka gouvernement mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na. Donc ɲinan kɛlɛbolo o wulilen bɛ ka jɔ ka da jamana lahala kan. Donc salon ta kɛra cogo min na madala ni ɲinan ta bɛna ko jɔ parce que jamana bɛ b'a dɔn k'a fɔ a u dun dɛgɛna ka nin fɔ faamaw mun na aw janto ka kuma la. Donc o y'an ka taabolo ye. Donc o kɔnɔna la an kan bɛ bi wurada balo sigi. Jamana bɛ lahala min kɔnɔna la wulikajɔ a bɛ kɛ ni hakilina min ye. D'abord an bɛ maliyɛnw ladɔnniya ka diɲɛ mɔgɔ ladɔnniya n'an b'a fɔ ma informer l'opinion publique nationale et internationale. Ka a kuma ka se faamaw fana kulo la min bɛ se ka kɛ o ka kɛ réforme ni refondation kɔnɔna la. Donc an ko o kɔnɔna la an ye point dama damaw labɛn. Donc an bɛ o points détailler k'a yira k'a fɔ olu bɛ niveau min na bi an ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ la. Olu bɛ niveau min na bi o baaraw kɔnɔna la. O point fɔlɔ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko jiri dɔ adoptera n'an b'a fɔ ma ko la jiri unifiée. Parce que wulikajɔ kɛra syndicat fɛ k'a yira k'a fɔ ko traitement de salaire bɛ ka kɛ cogo min na k'a man ɲi. K'i b'a sɔrɔ in dɔ tala ni diplôme kelen ye mais k'i bɛ taa sɔrɔ sarako bunangu la aw ka indice de traitement tɛ kelen ye. Donc ko o ye disparité dans le traitement de salaire. Donc n'a man ɲa k'a ka ko cogo a ka kɛ a diplôme égal traitement de salaire de base égal. K'a yira ni mɔgɔ min taara ɲɔgɔn fɛ bague la quel qu'en soit les corps, quel qu'en soit les départements sectoriels, que eux ka indice ka kan ka kɛ kelen ye. Mais maintenant o ka danfara bɛ se ka kɛ min ye a bɛ fɔ ma ko les avantages liés au salaire n'o ye prime ani indemnité ye. Parce que baara bɛ n'a gɛlɛya dɔ donc prime tɛ se ka kelen ye indemnité tɛ se ka kelen ye. Mais traitement de base o ka kan ka kɛ kelen ye. O kɔnɔna de la gouvernement de la transition ye jiri dɔ adopté n'an b'a fɔ ma ko la grille unifiée. K'a yira k'a fɔ ko i ni mɔgɔ min ka diplôme ye kelen ye quel qu'en soit les corps, quel qu'en soit les secteurs. Que e n'o ka traitement de salaire basique ka kɛ kelen ye. An yɛrɛ syndicat ni gouvernement ye baara ko o texte préalable kan avant projet kan. Mais an nana jateminɛ kɛ o texte bolen danfara min kun bɛ dɔw yɛrɛ faral'o kan. O la kɛ problème ka résolu an bɛ se k'a fɔ problème to gangréné la de. Bon i t'a sɔrɔ anw siribi anw fɛ agents bɛ recruter ni bague de ye. N'i taara finitigilaka tɔw fana fɛ agents bɛ recruter ni bague de ye. Maintenant i t'a sɔrɔ o finitigilaka tɔw fɛ olu ka agents ka bague an'an ka agents ka bague i t'a sɔrɔ indice différentiel min bɛ yan dɔw bɛ 20 points bɔ dɔw bɛ 30 bɔ dɔw bɛ 40 points bɔ. Donc ça veut dire que le problème est résolu. Alors c'est le même bac malien acquis au sein des mêmes écoles maliennes. Donc on y oublie la balance kelen kono je pense que a be pouvoir kan ka kelenye. Donc nous pouvons kelenye indice de traitement ka kelenye. Anya fama u wele dawla ka fo ni bare manya benga ngara minya mako o chogola. Uko tiena fendo kara kono mi manya. Donc on mi manya akaranka corriger anu sigira anye baraw damine o fana beta fo kalo woro kalo segina sisan. Mais on a jateminɛ k'a fɔ o dossier traînelen don a sumayalen don fonction publique ni ministère de l'économie et des finances ni ɲɔgɔn cɛ. An ye sigi k'a fɔ caman kɛ an ko jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se ka gɛlɛya ta k'a ɲɛsin jamana in ma bilen. Mais min bɛ yen n'i y'o fana institution an k'o kɛlɛ ko jɛ kɛra o ma. An kɔni ye o projet kɛ encore hakɛ min b'a la an ye projet kɛ k'u bila ka taa mais projet ninnu fonction publique la bi ani ministère de l'économie et des finances ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'a fɔ baara sumayalen don. Fɛn bɛɛ ka ɲa waati la donc baara sumayalen don donc an b'o wele lase faamaw ma k'a yira k'a fɔ jiri unifié min n'anw ko an ma jɛ n'a ye n'an ka projet bɛɛ fonction publique la donc ko fonction publique bɛ se ka min kɛ très rapidement o ka kɛ o jiri ka bɔ pour que disparité min bɛ an ni corps tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ka ban an ni ɲɔgɔn cɛ o hakilila kelen kɔnɔna la salon an ye préavis de grève dɔ kɛ o ma dogo mɔgɔ si la jamana in kɔnɔ an ni faamaw sigira an kumara an bɛnna prime minnu kan alhamdulilayi a prime ninnu bɛɛ alignera fo kelen
o kun kan ka damina les 1er janvier 2022 n'an b'a fɔ ma ko les heures supplémentaires bɛnkɔrɔ kan k'a fɔ bon o tɛ se ka ta salon fɛ mais k'u b'a ta ɲinan budget fɛ à partir du 1er janvier 2022 donc k'a ta o don ma fo bi da tɛ ka don o kuma la donc an bɛ wele lase fonction publique ma le ministère de la fonction publique du travail et du dialogue social ani le ministère de l'économie et des finances dossier b'o de ɲɔgɔn cɛ donc très rapidement conformément au protocole d'accord signé entre la synergie et le gouvernement de la transition l'année dernière, donc au air supplémentaire fana, il y a correspondance qui est ministre Mabe Sababo, élection Tekake, donc au canté fait kata sira wele kan ambe sigi ka fo konna la jamana be la hala mi kono anga sigi anga fo min bi se ka ke o ka ke jamana kono. Donc au point flanant, o be an yɛrɛ na an ka ministère ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye le ministère de la justice et des droits de l'homme. O y'anw yɛrɛ jabala ye parce que anw ye finitigilakaw ye mais anw jabala bɛnnen don ministère de la justice ma kuma caman an b'a ye a bɛ kɛ mɔgɔ caman miiri la k'anw bɛ ministère de la sécurité de la ayi mali finitigilaka ye kuluba fila ye kuluba fɔlɔfɔlɔ n'an b'a fɔ ma ko les forces armées et de défense o ye sɔrɔsilakaw ye olu logelen bɛ le ministère de la défense et des anciens combattants a kuluba filanan an b'a fɔ ma ko les forces de sécurité communément appelées les corps paramilitaires o corps paramilitaire 5 de bɛ mali la polisilakaw en balma protection civile aux forêts douaniers ani en surveillant des prisons ni corps duru de forces de sécurité mais nous fana be jabala te kelenye police la ga ni sapeur olu jabala le ministère de la sécurité et de la protection civile olu corps flabé en surveillant des prisons jabala le ministère de la justice aux forêts jabala le ministère de l'environnement maintenant douaniers naturellement olu jabala le ministère de l'économie et des finances. Donc ni bena a ka gestion do mais ala ya an grâce don statut la namba foma la loi au statut be an ga bara tableau a fonctionnement a organisation an min ka kan droit la an min ka kan an ga min fana ke devoir la o loi be déterminer o loi adoptera le 7 juillet 2016 namba foma ko la loi numéro 031 portant statut des fonctionnaires du cadre de la surveillance des services pénitentiaires et l'éducation surveillée au statut qu'on la au statut nié peut-être loi des principes fondamentaux de dégager maintenant disposition de que loi kono olu be renvoyer texte réglementaire do talla no e décret we no e arrêté interministériel we no e arrêté we no décision we o konna la anga article dobo o konna la namba foma ko l'article 124 au article 124 ba fo ko ni surveillant de prison yana nga so ma folo ambe article 22 commenté article 22 be mon fo que la formation est un droit pour les fonctionnaires de la surveillance des services pénitentiaires et également un devoir pour l'administration. C'est-à-dire que l'administration a surveillé un blanc, carrière qu'on a la kata kalanke, a kata formation pour que la connaissance améliorée, que la bara améliorée. Que la irafana ko au article mba irafana ka pourquoi a droit de don. Administration a devoir de don ka ke, surveillant a droit de fana do ka kai. C'est l'article 22 de la loi du 7 juillet qui dit ça. Donc on va dire qu'à formation il y a un droit de nanya ni namba critère répond à karanga ama. Mais talenya au article 121 au loi qu'elle qu'on a là au be conditions dégagées conditions minu ba to ka fo et surveillant de prison et bi se ka ta kalanke. Donc neto répond donc ça veut dire que e mangata kalanke. Article 121 aux conditions. Cela veut dire que pour que les cas soient autorisés, il y en a un d'accord de lettre, il y a autorisé, c'est que les critères répondent. Nous répondons loi, ça veut dire que c'est un maintenant, article 124, il faut à toi faire. Car faut si dans un attaque calanque, calan façon du manque, et quelle façon du manque, comme ministère de l'Embe, on a baratabora, au ministère qui a arrêté d'autres. Arrêté Mimbe, on a profil de formation défini. Car faut écrivain. Et puis c'est que kalanke ni domaine de kono. Donc ça veut dire que c'est que domaine par exemple n'a pas droit, il y a le droit pénitentiaire, il y a la criminalité, il y a la psychologie et tout. No bekara arrêté kono. Ça veut dire que c'est que kalanke ni conforme au arrêté là. Mais depuis 2016 il faut bi au arrêté mata ministère de la justice fait. Donc ça veut dire que ambe kata kalanke. Ulu ko arrêté maintenant pour réglementer et recadrer la formation au maquet. Donc anya correspondance chamanci ministère ma anta haro da donyere. Pour que au kake aka donc a fo an ka profil de formation ni bora ni konna la ini ni tela de ka kan ka renvoyer ni fonction la au maquette donc an gon me ka kalanke katata ouais donc fo kana bla nyinang
anga ministère de la justice min be sisan ay lettre circulaire dobo ko lettre circulaire ka ira ka fo ko ka kalanko sonsoro folo ka critère do fo kono critère minun te loi kono ko ki conforme ola on y lettre tiama ka fo monsieur le ministre e kan lettre circulaire a folo a tsaka ke pese statut do bambulo no e loi au statut au banga critère dégagé donc lettre circulaire selon la hiérarchie des normes au tu sais qui substitue décision des ministres là c'est qui substitue disposition de la loi là donc au tsaka jam ka fongo bo tsaka ke pour que ka seka karanko réglementé en fait formation réglementée fika arrêté ta conformément à l'article 124 jabi make arrête lettre circulaire bola donc kalanko sonsoro la u ye consigne di anga directeur de réseau no bema ka di registre bema ko kana demande transmis ni mi ma conformer aux lettres circulaires là encore monsieur le ministre o tise ka ke parce que e ma arrêté ta folo ka profil ke ye critère minun ka kono critère c'est ka peut-être critère de loi kono déjà donc au critère de respecter parce que lettre circulaire est document interne de pour que ka information na passer service kono mais a tise ka kogoda loi sariya sendoma o tise ka ke ni yo dro o sariya soso ye anyo lettre tiama jabi make en cela ka lettre tiama ka détail be dama conformément à la loi au détail be ta fo page wolonvla la correspondance min tiama avec tous les détails mais c'est le statu quo anga bon maintenant ase anda nyini anaka sika nga kuma nan kuma la peut-être que fillo ba kono kuma bisira ke ambalno ka kenyani hali jamana kiri tigelaw ani josaria nobo baw fana tunya lanyini uni jamana marabolo nyamgo ka siki ka kuma ke abe komi o fana golera kadaka ambe do mina iko bi ko josaria tigela maw fana e bara blake kamini nege kanya fu ka kenyani uka lanyini do munun tunyina jamana nyamgo fe uka siki ka kuma kaka Musa Gindo nyini ngale kuna funi charbunda so mimbanga jamana kono nankwa mako Renouveau TV kuna fundila Isa Kabaya nyininga atumbora ka nyefolike uma ben kelenga uma nyogon famu ya balia in sorla mudefe anga bi dokibaru keneka aka uklomajo anga franyonga anga josaria tigi Musa Gindo lame aleye uka sonal don ton kulu do maye foka da mauklo ka fo uka sonal don ton kulu nunu ina fo syndicat autonome de la magistrature et syndicat libre de la magistrature ni barabla imbe nunu bela jelende kofo halni aya soro sonal don ton wura ube ankoni yemime ka fo mali josaria tigla ma ukoni bena singela fiya boke ka kenyenu ka lanyinu nye kanyeshi jamana marabolo nyamgoma yala munde temena Isa Kaba ambara nyo ani Musa Gindo chedi sorobani msorobaw anta nkulo majo ko lamewa Musa Gindo awni gouvernement ka chideu aw kumbe la jela aw ma be munela effectivement ça va bien parce que comme Saria Sraga entre préavis de grève bla kalo l'état le 10 novembre préavis bla les commission bla au CNF namo jokludo ni mato amsega siga kuma nyoya ni amsega boda so ni grève ko ina wa kuma nyoya sigira chien fla et chien saba kunu tu à laban be masega kala ni be makala ko bebi igra joro la bebi ga position ka pour na no gela parce que ambet me faire que ga Saria kono pour ga ko siga nya to na malheureusement amanya o kama je willo o kama yanga grève préavis kono fole me to na kamba damne ka clé ni bi mardina depuis mini wakati grève damne na kama avec clé duruma ay critique ro ko ni grève be no o kololo bi se bema abse ma absenema kololo juma parce que bon bi ta papier miseman do ni na ko nationalité ni casier judiciaire olube bo kiri fana be se ka jo kiri dum fana mako bale ba soro do ye fien bo danini ou be do ko kiri ka nga ken usele me ko kono olube be kololo be population pour kama ambe ya fa ni population fait parce que il fait ni to bi se ka acte opposé même se ka ko glacer mokoma ambe je Sénégal flawe ya fa ni malien be fait parce que ambe ka kelemi ke o e ka agira ka fo amun kelon kanga mo la clé na ore jengena amai parce que ka do fara magistrat do shiga ka do te o e kololo de mi manga ke na dun kera sini abseka seki environnement o de kama me fe ka ni kera wi mesena population ka se ka famu ka ira ka fo ka ta bifo tuma
an ka tribunal bɛɛ bɛna datugu n'o bɔ kɔfɛ tuguni an ka jɛkuluba dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko rentrée judiciaire an fɔra k'an b'an sen b'o fana na parce que olu fana bɛɛ b'a yira an ka dusumangasi yira n'o ko bɛ kɛ le 1er décembre Cour suprême na. Musa, interprétation caman bɛ aw ka grève in kun na tigitigi kun belebeleba ye jumɛn yɛrɛ ye de bɛɛ ka se k'a faamu min don parce que mɔgɔ caman bɛ ka fɛn caman fɔ minnu tɛ tiɲɛw ye. Oui, a kunba ye min ye nɔ o ye k'a fɔ k'u bɛna dɔ fara magistrat dɔw si kan ni olu bɛ Cour suprême na o ye magistrat damadɔ ye pour que k'a ka ɲininkali dafa magistrat Mali bɛɛ an ye magistrat 513 de ye bon n'a fɔra k'u bɛ magistrat damadɔ ta ka dɔ fara olu si kan pour que olu ka se ka baara kɛ ka ye komi i n'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen n'olu tɛ bon o sariya min b'o fana fɔ ko yɛlɛmali fana o tun kan ka kɛ ni anw de ye parce que ni sariya bɛ yɛlɛma bɛɛ de da bɛ don a la n'o ye syndicat ye anw da ma don a la o de kama an bɔlen a kalama an ye sarana kɛ k'a da k'a fɔ ministre min bɛ ka kɛ a man ɲi mais an k'a lajɛ n'an bɛ se ka bɛn a kan o de kama commission sigira négociation kɛra olu ma se ka ɲɛ bon maintenant o sariya sen fana kɔnɔ sariya sen wɛrɛ bɛ yen nɔ min b'a yira k'a fɔ k'u ye kiiritigɛla ye fo ka t'i se san 65 ma ni san 65 sera dɔrɔn i tɛ kiiritigɛla ye tuguni or minnu bɛna taa kɛ yen nɔ ni olu bilala la n'u kan ka taa fɛn na retraite la décembre la n'olu tora u bɛ taa fo san 61 san 65 san 67 ou bien san 70 yɛrɛ bon n'o dun kɛra dɔrɔn i dun tɛ sariya baarakɛla ye o de ye gɛlɛya yɔrɔ ye grève kunba yɛrɛ o de ye pour que o sariya in kana se ka projet a ko ka dabila pewu komi an y'an ka communiqué ye cogo min na o de fɔ ni tile 5 baara n'a ma se ka ɲɛ an bɛ taa bolo fɛ an bɛ continuer ka taa o kan o de fɔra an ka communiqué kɔnɔ o kɔrɔ bɛɛ ka i janto a la nin ye dusumakasi wagati tile 5 n'o o ma ɲɛ an bɛ se ka taa ɲɛfɛ dɔɔni welelikan min b'an bolo an ye kiiritigɛla de ye an bɛ kiiri tigɛ maliyɛn bɛɛ tɔgɔ la o kelen filanan ye jumɛn ye tuguni ni an kungo wulila fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ fɛ ka min kɛ o ka dɔn bon min fɔlen filɛ nin o dɔnnen don bɛɛ fɛ an kɔni an bɛ min ɲini population fɛ dɔrɔn u k'an faamu nin tɛ ka kɛ ka dusumakasi lase u ma mais a bɛ kɛla dɔrɔn k'an ka laɲini dɔw de kɛ o de kama an b'a ɲini bɛɛ fɛ a n'an ka militant bɛɛ fɛ bɛɛ ka grève observer tile 5 kɔnɔ k'a fɔ tuguni ko an ka dayɛlɛlen don pour que ka sigikafɔw kɛ n'o ye négociation ye an ka da ma tugun o kama o welewelekan de bɛ k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye syndicat 2 tɔgɔ la. An balimaw kununko tarata a jirala k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye cakɛ bonda kɛrɛnkɛrɛnnen min bila sen kan Mali kɔnɔ n'a ka baara ye ka yurugurugumaw ani soɲanimaw minnu bɛ jamana foroba nafolo jugujuguya ka se ka olu kofɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye n'o kɛra bɛɛ wulikak'u nɔfɛ josariya tigilamaw fɛ hali ni a y'a sɔrɔ josariya tigilamaw yɛrɛ aw bɔra k'u ka damakasikaw mɛn ka kɛɲɛ n'u ka baara bila ye an ko ale de ma Mali kɔnɔ ko vérificateur général ni vérificateur général ale sinsina anw fɛ Mali kɔnɔ jamanakuntigi Amadu Tumani Ture de fɛ a ye taama dɔ kɛ ka taa Canada jamana kan a ko ale y'a ye k'a fɔ olu ka foroba nafolo tɛ se ka jugujuguya ka da vérificateur général min tun bɛ ale ka wulikajɔw kan ko a fana bɛ n'o ɲɔgɔnna kelen de sinsin Mali kɔnɔ ni vérificateur général a sinsina général Amadu Tumani Ture ala ma hinɛ a la ale ka hakilinaw de don kununko tarata novembre kalo tile 29 san 2022 ale kɔni taara jamanakuntigi colonel Asimi Goita dagayɔrɔ la a taara sɛbɛn d'a ma ka kɛɲɛ ni san 2021 ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra suɲani wale minnu kan Mali kɔnɔ yan ko nin kɛnɛ in kan jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔba n'a bɛ nɔnabila baara la bi n'an ko a ma ko colonel Abdoulaye Maïga ko ale tun bɛ kɛnɛ kan ni sɛbɛn gafe in dira Asimi Goita ma ale ɲɛna min ye josariya tigilamaw yɛrɛw tɔgɔla ministre kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye ministre de la justice garde des sceaux Mahamadou Kasoge ale tun bɛ kɛnɛ kan ministre min ka baara ɲɛsilen don jamana yɛrɛ koɲɛ kibaruyaw olu yakubayali k'o sigi sen kelen kan n'an ko a ma ministre de la refondation de l'État Ikasa Maïga tun bɛ kɛnɛ kan jamana wasaden nɔnabilabaw ka ɲɛmɔgɔba Malik Jaw ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ani jamana marabolo yɛrɛ tɔnkulu tɔndenw bɛɛ lajɛlen n'o ye jamana gouvernement maw ye ministrew k'olu tun bɛ kɛnɛ kan nin kɛra Kuluba u ka ɲɔgɔn kunbɛn bon min bɛ n'an ko a ma ko salle de banquet de Kuluba ko nin sɛbɛnfura min taara di colonel Asimi Goita ma vérificateur général Samba Al-Hamdou Babi fɛ k'a ko nin sɛbɛnfura in de kan ka kɛ sabu ye k'a dɔn jamana in yɛrɛ bɛ lahala min na ani kojugu min ɲɛsilen don jamana ma wa min ye jamana yɛrɛ foroba jama ka tɔnkulu ɲɛmɔgɔw société civile ko ninnu bɛɛ lajɛlen ladɔnniyara nin kibaruya in na
a ko nin sɛbɛnfura min taara di ko a bɛ taa jɔ fo bakuruba 37 ɲɔgɔn na nka ko mugan ko nin b'a la ko olu ye nafolokow de ye 4 b'a la olu ye baara kɛbaliyaw ani laɲini min tun ɲini n'a tigilamaw fɛ u ma se k'o kɛ jamana ye ko 8 b'a la ko olu kɔni ye laɲiniw de ye min kɛra sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ minnu baaraw ma kɛ 1 kɔni b'a la ko ye politiki baara ye jamana yɛrɛ baaraba dɔw tun bolodali fɔra k'o ma kɛ a n'a kɛ o nafolo de tununa ko nin kɛnɛ de ka jamana ɲɛmɔgɔba yɛrɛ kolonɛl Asimi Goita ko a ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ nin ɲɛna n'a y'a sɔrɔ yurukuyuruku o kɛlɛli ani foroba nafolo jugujuguyali n'a soɲani o de ye baara dilala k'o bila vérificateur général ka bolo kan ko nin sɛbɛn min nana di ale ma bi ko ni ala sɔnna ma ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi k'a lajɛ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna nɔbɔ walima a bɛna sɛgɛsɛgɛ togoya la jamanadenw na se ka wasa furancɛ fanga ni waati latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba kolonɛl Asimi Goita y'a jira k'a fɔ nin baara in kɛli o y'ale ma jagoya de ka da kan n'i y'a ale ka fanga baaraw lajɛ ni manja b'a kan bi walima ni makɔnɔli bɛ jamanadenw yɔrɔ la bi o makɔnɔli dɔ ye jama ka nafolo tangani ye ka bɔ maajugu ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma nansarakan na ko deniers publics ka se k'o lakana a ko a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ min ye furancɛ fanga yɛrɛ baara ye ko ni a y'a sɔrɔ jigisigiba b'olu kan fasodenw yɔrɔ la ko dɔ ye nin baara cɛjugu ninnu kɛlɛli de ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ yan jamanakuntigi ma tila kuma la a kɔni y'a jira k'a fɔ a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maaw k'u bolo fara ɲɔgɔn kan hali vérificateur général ani kiiritigɛbaw ko bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ ŋaniya kelen ye nin wagati la walasa ka yurukuyuruku wale k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ kuluba yɛrɛ kunnafoni caribondaso tigilamaw y'a jira k'a fɔ nin kɛnɛ in wulilen ko kumaw kɛra nka hali ni a y'a sɔrɔ a kuncɛra ni fototaw ye kuluba yɛrɛ a dukɛnɛmala la an balimaw Mali sɔrɔdasilakaw ka kunnafoni caribondaso n'an ko a ma ko direction chargée de la communication de l'armée k'olu wuli ye wulikajɔ kɛ ka taa Algérie jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u yɛrɛw ka baaraw bɛ kɛ cogo min na ka se k'o yakubaya ko jamakuluba de wulila u yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔyaso la n'an ko a ma ko direction de l'information des relations publiques des armées a ɲɛmɔgɔba taama in senfɛ ko b'u yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔ Suleman Danbele bolo k'u taara kabini novembre kalo tile 19 min ye novembre kalo tile 28 ye baara in kɔni bɔjɔra taama in tun ye baara kɛ taama de wa hali kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ sous direction des relations publiques fana n'o ye colonel Dawuda Sidiki Jara ye ani chef de section d'information capitaine Nadej Dakuo ko ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ taama la Algérie jamana kan u kɔni tun taara kalande la kalan min bɛ tali kɛ bɛɛ yɛrɛ foroba jama marali la o hukumu kɔnɔna na ani sɔrɔdasiya taabolow la k'u taara ka taa nin dɔnniyaw de ɲini ko taama in senfɛ Algérie jamana kan Mali ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'an ko a ma ko Mahaman Amadu Mayiga u taara o jabala la kari tɛmɛnen u n'o fana ye sigi ka kuma kɛ wa min ye o dugujɛ tɛnɛ novembre kalo tile 21 k'u taara Algérie yɛrɛ musée central de l'armée u ka sɔrɔdasiw ka minɛnkɔrɔw bɛ mara yɔrɔ min na an ka jamana sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw taara ka t'u ɲɛda o kɛnɛw kan ko u tun bilasiralen bɛ ni directeur de l'information de la communication d'état-major de l'armée nationale populaire algérienne général-major Samba Mabrouk ko n'a ka jama de ye Mali jamakulu sɛnsɛn ka taa nin kɛnɛ kan u ye barosigiba de kɛ o barosigi senfɛ général-major ko a ye Algérie sɔrɔdasiw ka tariku ɲɛfɔ togoya min ni a y'a to Mali yɛrɛ ka jamakulu min tun bɛ kɛnɛ kan u ye kalanba de bɔ nin taama in kɔnɔ ko olu ka sɔrɔdasiw ka wulikajɔ caman bɛ yen ko a tɛ taa kunnafoni ɲuman dili kɔ a tɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɔ a tɛ taa hali sɔrɔdasiw yɛrɛ ka gindola-kow caman bɛ yen o suturali kɔ kibaruya ganseli ko bɛ tali kɛ tayɔrɔ damadɔ la a bɛ fɔ min ma ko la communication externe ani communication interne ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛ yen wa ɲɛfɔli caman de kɛra ko général Mabrouch ko a y'a jira k'a fɔ an ka jamana sɔrɔdasiw minnu bɛ Algérie jamana kan ko dayɛlɛnnen du ye waati bɛɛ lajɛlen o de senfɛ k'u ye taama caman de kɛ ka taa hali kibaruya caribondasow la Algérie i n'a fɔ barosigi dɔ kɛra Algérie yɛrɛ tɔgɔ la radioso dɔw la radio Esalit ani Waknan El Azm ale ye site en ligne de bɔlɔlɔ sira kibaruya caribondaso don min bɛ YouTube sira kan wa min ye kunnafoni di sɛbɛn bɛ Algérie n'an ko a ma ko El Djeidj ale ye sɔrɔdasiw ka kibaruya caribondaso ye Algérie jamana kan an ka jamana ɲɛmɔgɔw
sordasiya sira fɛ k'u ninnu taara nin bɛɛ lajɛlen na. Kibaruya in kɔni bɛ kuncɛ yɔrɔ min na a jirala k'a fɔ kalan caman de bɔra nin kɔnɔ, wa hali sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw dira minnu ye waleɲuman di sɛbɛnw ye Mali jamana ka ciden minnu tun bɛ Algérie. Colonel Suleiman Dambele n'a taamaɲɔgɔnw fɛ an ye nin kibaruya in bɔ sɔrdasiw yɛrɛw ka kibaruya caribondaso n'an ko a ma ko DIRPA ale ka sira fɛ. An balimaw, kari tɛmɛnen nɛgɛ kaɲa 15 tɛmɛnen ni sanga 45 ye, kulu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ n'an ko kulu de ma ko cadre d'échange pour les réformes des textes du CNJ, Conseil national des jeunes. A b'a dɔn k'a fɔ nin kulu ye denmisɛnw tɔgɔla kulu de ye anw fɛ Mali kɔnɔ kabini waati tɛmɛnen ninnu na. Nin kulu in a bɛ i n'a fɔ furukufurukuba de b'a kɔnɔ, ɲɔgɔn faamuyaba de b'a kɔnɔ. O kɛra sabu ye bɛnkan ye min ye denmisɛnw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ i n'a fɔ bɛnkan wale ninnu bɛ ka sɔsɔ di dɔw fɛ. O de senfɛ denmisɛn dɔw fana tun farala ɲɔgɔn kan ka kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ gwɛlɛya min bɛ Conseil national des jeunes kɔnɔ n'an ko a ma ko CNJ. U ye ɲɛfɔli k'a la min ye Kaba Diop ye. Ale kɔni ye maa ye maa min n'a ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ, min ye denmisɛnw ka baarako haminakoba dɔ ye jamana in kɔnɔ. Wa maa dɔw maa min a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ kabini Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga la waati min na, denmisɛn minnu y'a jira k'a fɔ foroba fanga n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kalifara maa la ko jamanadenw hakilina ani jamanadenw miiriya baara de bɛ sinsin jamana kɔnɔ. O ye jamana kɔni taabolo ye. Ni Kaba Diop tun b'o la, wa a yɛrɛ bɛ maa hakɛ min dɛmɛ la bi Mali kɔnɔ a n'a ka denmisɛnniya o ka ca bi kosɛbɛ. Nin baro sigi in kɛnɛ kan bɔlɔlɔsira kibaruya caribondaso i n'a fɔ Kati 24 olu ye laseli kɛ. Kaba Diop kɔni ye baro in jujɔn. An ka fara ɲɔgɔn kan an k'a ka kɔrɔfɔw lamɛn. N ka foli bɛ an teriw fɛn fɛn bɛ yan bi, an ye n ka wele sera fɛn fɛn ma n'u nana, ani ni minnu ma se ka yana sɔrɔ n'u y'an wele fana k'a f'u ye u tɛ yan nɔ mɛ hakili bɛɛ lajɛlen bɛ salle in kɔnɔna la. An ka foli bɛ fana an ka cadre représentant min bɛ région tɔw la ka daminɛ Kayi ka taa fo Kidal, n'u bɛɛ bɛ k'an suit Facebook ni bɔlɔlɔw sanfɛ. An ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. A kun ka d'u ye ka se yan nɔ comme président y'a fɔ cogo min na, ko balilen bɛ ko sudalen sa. Donc du coup n'a fɔra olu ka bɔ fo yɔrɔ jan ka na, a kun bɛna retard ta. Donc il y a une urgence, donc si l'urgence est là, donc il faudra prendre des dispositions par rapport à l'urgence aussi. Donc président ye kuma bɛ fɔ, aw yɛrɛ ko ne ye président ka conseiller de. Maintenant ne ka weleweleda bɛ taa toujours an ka ministère de fan fɛ, surtout an ka jeunesse ministre yɛrɛ, parce que ale de bɛ se ka nin problème bɛɛ da bibi in na. Parce que président a fɔ an bɛɛ bɔra kalama conférence dɔ tenira Buguni, u ye équipe min bila sur place, olu kun kan ka disposition min ta ka texte réviser, olu ma se k'a kɛ. U ma se k'a kɛ, u ma se ka jaabi fana d'an ma ko min y'a to u ma se k'a kɛ, u ma se k'o fana fɔ. Donc an barila dɔrɔn k'u ka communiquer k'a fɔ k'olu bɛna dɔ fara u yɛrɛ ka mandat kan. U bɛna fara kan ni dalawa min an bɛ fɛ k'o de fɔ an ye. Parce que déjà an t'u reconnu déjà kaban. Mais ni i ka ɲɛmɔgɔ ko i dara mɔgɔ min na, ministre min bɛ kuma Mali jeunesse bɛɛ tɔgɔ la, ale ye yamaruya di an bɛɛ sɔnn'o ma ka fɛn dɔ confier o la, mission confiera, ni mission ma se ka ɲɛ, an b'a fɔ ministre kelen ɲɛna, il est temps qu'il s'assume, qu'il prend sa responsabilité. Jeunes ninnu bɛ an bɛɛ fasoden de ye, an bɛɛ bɛ Mali ka ɲɛtaga de fɛ, mais u y'a yira bibi in na la ko tiɲɛ k'u tɛ se. Maloyala ko tɛ o, n'i tɛ se minnu bɛ se, ne kɔni kun fɛ depuis an ye lettre ci u ma, u y'an wele ka baro fitinin ka n'an ye, mais n'u kun kan ka mun kɛ n'u ma se k'a kɛ, Ala y'a dɔnniya d'anw ma, hali sini n'an bilala kunna an bɛ se ka disposition ta ka texte ninnu na travailler pour que maliden cɛ n'a muso fɛn fɛn ye sifinnakaw ye bɛɛ bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ texte in kɔnɔ cogo min na. Sini ma sinikɛnɛ ma problème min filɛ ka kɛ an bɛ se k'o éviter cogo min na. Donc an ne tɛna kuma janya tuguni comme question bɛ nalen, mɔgɔ wɛrɛw fana kan ka kuma fɔ, n bɛ segin a kan tuguni an ka jeunesse ministre an dalen don a la sini, an dalen don a la sinikɛnɛ, an b'a dɔn fana a bɛna solution sɔrɔ nin ko la. An kɔni fana t'an sigi k'an bolo d'an sen kan, président y'a fɔ cogo min na conférence in bɛ ban, solution wɛrɛw fana b'an bolo tuguni, an bɛ taga ni sira min an kan ka taga mɔgɔ fɛn fɛn fana fɛ yen, olu fana bɛɛ ka liste b'an bolo, an kan ka lettre ci fɛn fɛn ma k'a f'u ɲɛna k'an tɛ sɔn. An y'a daminɛ n'o prêt de, parce que nous sommes c'est-à-dire des jeunes intellectuels, tout ce que nous faisons, nous mesurons les pour et les contre. Et nous assumons aussi devant quoi que c'est ça aussi. Amour de ministre fait vraiment, à nous, au cas où nous avons barrage qui ou dessera. Donc nous dessera au cas de mourir, maman de se barrage.
o de tun bɛ ne fɛ k'a fara kan an bɛ to an toujours ka conseil di tuguni an ka président ma an équipe tɔw bɛɛ lajɛlen ma an b'a f'u ɲɛna minnu tun bɛ n'u tun b'an ka ɲɛmɔgɔya la u y'a yira k'u tɛ se u ka taa ka bɔ yen o de ka fisa n'u tɛ se u y'a yira k'u tɛ se an fana bɛ yan nɔ an t'an bolo jigin an fana se ye fɛn fɛn n'Ala sɔnna an b'a kɛ dɛmɛbaga camanw b'an hali Mali kɔ kan an ye appel sɔrɔ ka bɔ fan bɛɛ fɛ olu bɛɛ bɛ nin problème kalama parce que an y'a natɔ ye très très longtemps an y'an bolo ɲɛsin an ma k'a fɔ ministre ye nin bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen an y'a fɔ président de la république yɛrɛ k'a fɔ gouvernement ɲɛna an kan ka taa fɔ fan o fan an ye lettre ci u bɛɛ lajɛlen ma donc olu mɔgɔ kelenw bɛ yen nɔ je sais qu'à travers les réseaux sociaux u bɛna an ka vidéo ye u k'a dɔn k'an y'u saisi don tɛmɛnenw kan u bɛɛ fana se ye fɛn fɛn ye an ka se ka nin kɛ pour que an bɛ se ka solution sɔrɔ parce que olu yɛrɛ de ko Mali kura tɛ se ka taa nin kan kan ten n'an mago bɛ Mali kura la minnu bɛ n'u ma se u k'a dɔn k'u ma se u ka tiɲɛ segin Ala ma an bɛ se ka continuer cogo min na donc an bɛ foli lase fɛn fɛn bɔra yan nɔ n'u bɛna taa fana o basi mun sɔrɔ u natɔ basi kana an si sɔrɔ an taatɔ la merci beaucoup. an balimaw nin tun ye Kabajɔbu ka kɔrɔfɔ ye min ye baro in sigibaa tɔw ye olu fana nana ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ ni CNJ yɛrɛ kɔnɔna kibaruyaw ye min bɛɛ nin tɛ denmisɛnw caman ma bi olu ka kɔrɔfɔw filɛ. an bɛ mɔgɔ dɔn k'o bɛ se k'a da don ko ɲuman ko in na k'a ɲɛ an bolo an y'olu bɛɛ écrit an ye ministre écrit après an welela direction nationale de la jeunesse fɛ u ye mun fɔ an ye u ko ministre ni bureau exécutif bɛ nin baara kan an ko ayi sa bureau exécutif in tɛ yen bilen an t'a dɔn u bɛ yen yɛrɛ u bɛ mun baara kan kalo 8 tɛmɛnen kɔfɛ e mɔgɔ ci i ye tile 2 de d'a ma k'a ka t'i ka ci kɛ ka n'a jaabi d'i ma o tigi tununi la une semaine mɔgɔ de bɛna fɔ e ɲɛna k'o b'e ka ci la hali bi a t'i ka ci la a b'a yɛrɛ ka ci de la an ko non an dalen tɛ ninnu na bilen k'a fɔ baara in ŋaniya b'u kɔnɔ parce que n'an ŋaniya b'u kɔnɔ u tun kan ka bɔ kɔni k'a fɔ a y'an bila baara min na bon an ma se k'a bɛɛ kɛ an sera ka nin de kɛ ni gɛlɛyaw de b'a kɔnɔ wa aw tɛ wagati wɛrɛ d'an ma yan'o cɛ an ka se ka fɛn dɔ kɛ n'o ma sɔrɔ a la y a pas de quoi crise de confiance de nana donc an t'an yɛrɛ y'o kɔnɔ suite à ça an ye conférence organisée an ye conférence fɔlɔ kɛ après an y'a ye o information ka ɲi an ye aw journalistes yɛrɛ wele an n'aw kumana an k'o kɔfɛ mɔgɔ ko dɔ la a tigi b'a kalama mais n'i ma taa fɛn fɔ a b'a fɔ k'ale mun t'a kalama an ye autorité bɛɛ écrit karam de présidence la CNT primature haut conseil islamique an bɛ mɔgɔ dɔn k'o bɛ se da don a la k'o ye mɔgɔba ye Mali kɔnɔ k'o bɛ se ka ko ɲɛnabɔ k'o bɛ se ka fɛn dɔ fɔ fɛn dɔ la ka fɛn dɔ ka dabila an ye bɛɛ kuma ɲɔgɔn ya an k'u ma fɛn dɔ natɔ don dɛ a ma ɲi dɛ aw t'a lajɛ aw ka kuma ninnu fɛ sigi ka fɔ dɔ ka boloda commission de réforme ka sigi ni commission de réforme sigira u k'u ka baara kɛ baara ka organiser ka ɲɛ Mali ka denmisɛnninw ka bɔ nin kɔnɔ suite à ça je pense ils ont mis en place la commission de réforme commission in sigilen commission in y'an wele on a travaillé pendant des nuits a kɛra nin salle kelen kɔnɔ pour faire les résolutions des rencontres an ye fɛn minnu faamuya ko in kɔnɔ k'an ka proposition kɛ ka f'u ɲɛna bon na aw bɛ fɛ an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ an ka laɲiniw filɛ nin ye an bolo ni nin kɛra bi ko in bɛ nɔgɔya an bɛ commission fo a ka baara la an ma suite sɔrɔ o fana la maintenant an kɔni sigilen de bɛ don dɔ la dɔrɔn ministre bɛ na fɔ an ye commission ka baara kɛra n y'a ye maintenant baara mun kan ka da o baara in kan o de bɛna daminɛ sisan n'o ye résolution minnu ni mɔgɔw ye proposition minnu kɛ parce que an tun y'a fɔ yɛrɛ ko ka rencontre bɔ organisé partout à travers le pays ka taa denmisɛnnin min ni i ye jeune ye i nɔfɛ f'i ka togoda la i k'i hakilinata fɔ Mali marako ko kan ka taa bolo min na a gulonnen tɛ kalan na dɔw bɛ a ta tɔgɔ sɛbɛnnen don mais ni ko tɔn kan ka taa bolo min kan n'a y'a f'i ye sɔsɔyɔrɔ t'a la parce que mara fɛnɛ Mali ma marako daminɛ bi Mali ye mara daminɛ a mɛnna historien bɛ se k'o faamuya donc an kun sigilen de bɛɛ k'an bɛna wele don dɔ la k'a fɔ vraiment aw ye proposition kɛ organisation wɛrɛw ye proposition kɛ o proposition ninnu suite à ça an bɛ fɛ an ka taa nin sira in de fɛ mais o ma y'a la mais mun de nana kɛ qui est surprenant maloyala ko don maliyɛn yɛrɛ n'a fɔra ɲɛna a b'i tɔɔrɔ hali tɛ jeune ye ni n'a sɔrɔ bi kun y'a sɔrɔ moi je n'étais pas jeune n tun bɛ kasi de walahi n tun bɛ kasi parce que j'allais dire que n tɛ se ka fɛn bɔ nin na mais heureusement je suis encore jeune et je peux faire beaucoup de choses et avec les jeunes qui sont là on peut changer beaucoup de choses et on va changer. En bas, le comité exécutif n'a pas reconnu depuis le 31 décembre 2021 n'a pas sauvé parce que par quel côté quoi tablement en dia maçon le devait d'abord pour lui gagner donc sur le barakono donc comme mandat le mandat statutaire quand on ngri in kalo sayna le koni le mandat wera du werama pour 2024 le ko indala adoga tani sami sawan adoga corona asimi nyaaye doron ñu jàng j'ai fait une déclaration nguma ay ni barak fi fekke ka se dima aw ko
ni gɛlɛya in bɛɛ kɛra aw kun bɛ bureau intérimaire ka baara pendant les 8 mois aw kun bɛ an ye nin wulikajɔ in bɛɛ kɛ ka Mali bɛɛ wele ka denmisɛnninw wele ka médiaw wele ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka aw yɛrɛ alerter aw kun bɛ donc aw ta tɛ Mali ko ye aw ta tɛ ka chiffres kalan aw ta tɛ k'a fɔ ko bon an ka fɛn dɔ k'an faso ye bi sini o ka fɔ aw ye faso juguw de ye wa faso tigɛra aw la n ye nin de f'u ye faso in dun tigɛr'u la wallahi n'an bɛnbaw wulila u bɛ kasi ninnu na parce que u ma faso jɔ baara kɛ. Il devrait avoir l'honnêteté de dire que vraiment nous on n'a plus la solution en mettant. Ça c'est être digne, ça c'est être homme. Au mot que ils ont accepté de ternir l'image de toute une génération. Mais nous on va montrer que la vraie jeunesse, c'est pas cette jeunesse manipulée, corrompue, qui est là en train de parler chaque jour, qui dit du n'importe quoi sur les réseaux sociaux et qui ne pose pas d'actes. Nous on va montrer aux autorités qu'il y a une jeunesse consciente qui est là, il y a une jeunesse mobilisée qui est là et qui ne va pas accepter d'être manipulée, d'être corrompue et d'être vendue. Ceux-là, c'est des gens qui veulent prendre en otage. J'ai dit, je le maintiens, ils veulent prendre en otage l'avenir de toute une génération qu'on ne va pas accepter. Et c'est pourquoi on est là aujourd'hui, pour que quand fouiller, ou pour la bentele à la, ou quand on dit, allons y aller maintenant la date indiquée, en te fait pour que même Mali de son toka, en te faible ou kata, y aura la coutara un tola, parce qu'en tout est reconnu, ou t'envoyer un mot, ou manga comme un tola, nous comme un tola, fais mon gang en bon, nous bambonona, moi chara bambonona, fais mon gang en bon, nous bambonona, amena y la kafo, comme Mali tout paye. Amena et Roula Kafo, qui ne sont pas plus maliens que nous. Et moi, je me demande même si c'est des Maliens. Ça fait honte. Et ça fait honte. Une honte pour la République, qui est en renaissance. Ni kuma in fana cayara kosɛbɛ jamana kɔnɔ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ a jirala ka fɔ politikimaw n'i ye maa ye Mali kɔnɔ bi maa minnu hali ni a y'a sɔrɔ fanga baaraw mana daminɛ sugantili a fanba bɛ kɛ olu de tɔgɔ la nka jamana in bɛ daku min na a bɛ i n'a fɔ maa mandiw ba tɛ ninnu ye wulikajɔ dɔ de kɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ninnu na ka taa Imam Mamudu Diko ka so kabini o de kɛra o kibaruyaw de ganselen a kɛra kumabonw ye o a kɛra bɔlɔlɔsiraw ye o kumaw kɔni cayara kosɛbɛ nka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw yala anw ka jamana tabiya la maa man ka taa maa ka so wa dɔw y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye ninnu taara Imam Mamudu Diko ka so ko dɔwɛrɛ tɛ ko bonya ni tɔgɔ ani daraja min bɛ Imam Mamudu Diko kan k'u taakun de y'o ye wa u ye bɛnbɛnbɛn min kɛ n'u ma tila ka bɛn a la ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bɔjɔ ko ni maaw ma jateminɛ kɛ k'u taatɔ filɛ nin ye o baara kelen de larawuli ka Imam Mamudu Diko bila jama ɲɛfɛ ka jamanadenw labɔ ka se ka fanga n'o ye furancɛ fanga in ka se k'o paru ko maaw ka kɔlɔsili kɛ nin maa ninnu na kumaw kɔni fɔra ka caya bɛɛ y'i ta fɔ nka min ye baro in yɛrɛ kɛnɛ wulilen kuma min fɔra kɛnɛ kan a bɛ komi maaw ye fɛn caman fɔ o tun tɛ Amadu Koyita y'a jira k'a fɔ olu taara Imam Mamudu Diko bara baasi tun tɛ u ye nin taama in daminɛ a ma daminɛ Imam Mamudu Diko la wa o kɔfɛ kibaruyaw bɔra n'a ye k'a fɔ u taara jamana diinɛmɔgɔ caman de bara u kɔni bɛ taamaw la Mali kɔnɔ a n'a kɛ kibaruya minnu kɛlen bɛ ka jamanadenw sogola bi u bɛ o kumaw de fɔla nka walasa u ka se ka faamuyali kɛ politikimaw ye taama min kɛ ka taa Imam Mamudu Diko bara do kibaru kɛnɛ kan an tɛ u yɛrɛw lamɛn wa u ye mun de fɔ an balimaw o kɔrɔfɔ dɔw filɛ k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ka aw presse fɔ aw caman bɔra an y'a fɔ cogo min na cadre ka plan d'action na parce que cadre sigira hakilina min kan dɔrɔn o ye faso ye jamana basigi bɛn kana jamana kɔnɔ ɲɛta kana jamana kɔnɔ maliyɛnw bɛɛ ka se ka balo jamana nin kɔnɔ lafiya la donc an ye tɔgɔ yɛlɛma an bɔra transition réussie la ka na maintenant cadre d'échange pour le retour à l'ordre constitutionnel an bɛ se ka sigi cogo min na jamanadenw ka layamaniya kɔnɔna na parce que fanga tɛ dɔwɛrɛ ye o démocratie la fo jamanadenw minnu danaya da bɔ ma ka u bolo ɲɛsin mɔgɔ ma o baaraw bɛ se ka taa kɛcogo jumɛn ani gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ bi n'o ye sécurité bɛɛ b'a dɔn bi insécurité a ɲɔ ɲɛnen don kosɛbɛ i mana Mali yɔrɔ caman ta insécurité physique n'o ye mɔgɔw yɛrɛ ka lakanani ye ani insécurité alimentaire mana nin fana gɛlɛya bɛ yen bi kojugu balo ka gɛlɛn donc kɔngɔ bɛ maliyɛnw na gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman
o de la an ye démarche caman kɛ fɔlɔ yala an ka conférence de presse kan an ye lettre ci parti caman ma ani ma kuloma caman jamana nin kɔnɔ an ye parrainage mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye an ye Ablaye Idrissa Maïga premier ministre kɔrɔ n'a ka parti ye ɲɔgɔn ye Zoumana Sako n'a ka parti CNC an n'o ye ɲɔgɔn ye Cheikh Modibo Diarra n'a ka parti RPDM an n'olu ye ɲɔgɔn ye an ye Imam Mahmoud Diko ye ɲɔgɔn ye an ye Chouara Baya ye ɲɔgɔn ye an ye Cheikh Chérif Ousmane Madani Haïdara ye ɲɔgɔn ye an ye protestant mɔgɔw ɲɔgɔn an ye caman mina ɲɔgɔn ye pour que an ka sigi politique kuma ka bɔ yan an bɛ kuma Mali kan cogo jumɛn an bɛ se k'an bolo fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn an maliyɛnw ani autorité minnu bɛ yan bi gɛlɛya min bɛ yan an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo min na parce que a diyara mɔgɔ a ma diya mɔgɔ ye gɛlɛya bɛ jamana nin kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛna se k'a bɔ ni malidenw tɛ o de la an nana an ye nin conférence de presse kɛ k'a fɔ malidenw ye plan d'action b'an bolo ni ala sɔnna ma an y'a daminɛ conférence de presse ye an ka rencontre bɛ ka continuer wulada in na ani Sufi Bilali kan ka ɲɔgɔn ye n'an tilala an bɛna rapport k'o la ka synthèse kɛ plateforme ba dɔ bɛ se ka sigi cogo jumɛn n'a fɔ min ma le Mali rien que le Mali pour que Mali bɛ se ka k'a yɛrɛ ye cogo jumɛn malidenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn gɛlɛya min bɛ n'an sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO kɔnɔna na an bɛ se k'o gɛlɛya wuli cogo jumɛn gɛlɛya min bɛ n'an ka partenaires ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'o gɛlɛya wuli cogo min na an k'a dɔn fana an k'a faamuya k'a fɔ ko jugu kelen tɛ an ka faso la jugu kelen tɛ Mali la ni terroristes tɛ an yɛrɛ damaw peut-être ɲɔgɔn faamuyabaliyaw bɛ se ka na ni ɲɔgɔn cɛ mais n'an yɛrɛ damaw ye ɲɔgɔn kɛlɛ Mali kɔnɔna na minnu nana an dɛmɛ k'olu kɛlɛ an bɛ ka baara kɛ jɔn ye terroristes tɛ wa donc bɛɛ k'o faamuya an ka bɔ ko dɔw kɔnɔ fasoden ɲuman fasoden jugu an bɛɛ Mali papier de b'an bɛɛ la an bɛɛ maa ci ka di jamana ala de bɛ jamana di bɛɛ ma i bɛ wolo yɔrɔ min na i fa ni ba bɔra o de ta ye o an bɛ se ka mun sɔrɔ ka tɛmɛ an ka Mali kan an bɛ se ka mun de kɛ mun fɛ ka tɛmɛ an ka Mali kan mais hakilinaw tɛ kelen ye o hakilina senfɛ o t'a kɛ fasoden jugu ye o donc mɔgɔw ka bɔ bɛɛ kɔnɔna na maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan o de la an ye bi conférence de presse organisée non c'est vrai kalata minnu fɔra autorité dɔ sigira fɛ min ma ko EJ n'i ye EJ ka compétence lajɛ i b'a ye EJ de kan ka baara bɛɛ kɛ kalata nin bɛ organiser cogo min na i y'a fɔ cogo min na kalata bɛ ɲɛsigi de fichier électoral bɛ yen o kan ka toiletter o kan ka nettoyer liste électorale kan ka dilan élection bɛ sécuriser cogo min na a processus bɛ kɛ cogo min na inclusif o baara nin bɛɛ de kan ka kɛ bon ce n'est pas que existant tɛ yen il y a déjà l'existant élection législative min kɛra 2020 n'a bɔra 11 ou 12 localités là ni ma filɛ localité tɔw bɛɛ la les gens ont accepté le résultat c'est vrai il faut parfaire c'est vrai il faut auditer le fichier électoral bon nin bɛɛ tɛ se ka kɛ ne bɛnkan tɛ o la an bɛ ka ɲini autorités fɛ jamana nin kɔnɔ crise post électorale de tun bɛ yen mais an bɛ ka taa cogo min na tan n'an m'an farati k'an sigi ka kuma crise pré électorale de bɛ na o pré électorale ye mun ye parce que danayabaliya b'an ni ɲɔgɔn cɛ dès maintenant EJ sigi cogo la baara caman bɛ ka kɛ an tɛ ka associer an bɛ wele kuma dɔ la ka na rencontre la kuma min bɛ fɔ o tɛ ta kosɛbɛ bon on se pose la question or l'élection avait organisé pour ceux qui concourent à l'expression du suffrage universel c'est pour les partis politiques la gosira jamanaw kɔnɔ yan nɔ ko parti politique min yɛrɛ ye premier ministre o ye parti politique ɲɛmɔgɔ ye parti politique tɛ dɔwɛrɛ ye o hakilina de bɛ na aw bɛ fara ɲɔgɔn kan aw bɛ jɛkulu sigi jɛkulu k'a fɔ aw b'a fɛ ka jamana mara ni nin de ye jamanaden minnu bɛ sɔn ye olu bɛ fara aw kan olu bɛ k'a fɔ militants ye a ye électeur fana ni militant tɛ kelen ye élection mana se fana aw bɔ ka se jamanadenw ma anw ka hakilina ye nin ye an ka miirina ye nin ye ni projet de société de b'an bolo ne danaya dara an kan an bɛ marali kɛ n'o ye o fana si tɛ se ka taa ni élection ma dilan ka ɲɛ an y'o fɔ crise min kɛra 2020 n'i ye kalata gɛlɛya bɔ a la tɔ b'i den a dun fɔra ɲɔgɔn ko réforme bɛna kɛ pour que kalata jɛlen ka se ka sɔrɔ pour que kalata ka sɔrɔ maliyɛnw bɛ b'u yɛrɛ économie na malheureusement t'a sira kan donc le temps qui nous sépare il nous reste encore nous sommes au mois de novembre il nous reste encore 15 mois c'est trop 15 mois se peut selon la volonté de ceux qui ont en charge et qui voudraient créer une condition pour que tout le monde se retrouve donc n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se k'a fɔ 15 mois min b'an bolo o 15 mois b'a to an bɛ se ka baara nin kɛ o 15 mois b'a to an ye layidu min ta an b'o layidu tiimɛ mais c'est peu pour quelqu'un qui n'est pas de bonne volonté qui trouvera toujours des subterfuges donc an ka bɔ kɔnɔna na fanga ala ta kɔfɛ jamanadenw de b'a ci ala kan ka Mali kalifa mɔgɔw ma 2024 o dɔnnen don fo ka ban ala fɛ n'an ka baaraw kɛ pour que 2024 élection présidentielle kɛra ne président sigira qu'on retourne dans le conseil des nations qu'on sorte de l'isolement qu'on sorte de ce discours populiste nationaliste là en ka bɔ kɔnɔna na nous sommes une grande nation un grand pays un pays héritier des grands empires fɛn caman bɔra Mali la ka taa donc anw ye olu de ka héritier ye anw ka comportement kan ka kɛ olu de ta ye an ka bɔ fɛn dɔ kɔnɔ non an bɛ barika da la fɔra a seginnen sabula kuma caman kun fɔra dɔw ko ko repos forcé o kɔrɔ ye a tigi taara segana fɔ segana le terme m'échappe taara ka t'i yɛrɛ segana fiɲɛ bɔ a yera k'a fɔ ko bana kun don bana min fana don bana nɔgɔma kun tɛ donc a furakɛra yan fana an y'a ye kunu tele la an nisɔndiyara que jamana cadre don a ye fɛn caman kɛ Mali ye c'est vrai politique sira kan an n'a kun tɛ ɲɔgɔn fɛ an kɛra ɲɔgɔn fɛ an tilala tuguni an kun tɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya 2013 ne ni Sogɛl kun tɛ ɲɔgɔn fɛ o ne kun bɛ Sumala Sise dɛmɛ ala ka hinɛ la Sogɛl kun bɛ ka IBK de dɛmɛ ala ka hinɛ la 2015
ne nana majorité la ne ni Sogɛl tun bɛ ka IBK de dɛmɛ pour 2018 kɔfɛ ne ni Sogɛl tun tɛ sira kelen kan ne tun bɛ IBK dɛmɛ Sogɛl tila ka taa Sumala dɛmɛ hakilina ko de don mais an bɛɛ ye maliyɛnw de an ka bonya bɛ ɲɔgɔn wɛrɛ n'an ka jamanaden min ye jamana ɲɛ n'an la kɛlɛ bɛ ka fanga kalifa ma ne gɛlɛya y'a sɔrɔ ne nɔgɔya kɛra an bɛ barika da la ye donc an b'o foli kɛ mais an ka laɲini ye laɲini politique de ye an bɛ hakilina minnu fɔ hakilina politique de don o de anw hakilina ye jamana ɲɛtaa la nous dans le monopole de la vérité mais o de anw hakilina ye pour que an ka bɔ nin transition kɔnɔna na an ka se ka équipe autorités sɔrɔ qui sont des autorités impartiales, qui sont des autorités indépendantes. On te sait qu'à exécutif quoi. Donc exécutif ɲɛmɔgɔ o ka kɛ personnalité neutre ye n'o kɛra ye anw minnu ye politiciens ye comme Sogɛl même était un président de parti politique il aspire gouverner ce pays il a des belles idées pour ce pays il a un projet de société pour ce pays mais qu'est-ce qui est plus simple que de se mettre maintenant à travailler quand on a baara kɛ sécurité kana il n'a qu'à présenter son projet de société au peuple malien donc si le corps électoral vote pour lui tant mieux il sera un président légitime et un président légal. Donc cherchons un premier ministre neutre et un gouvernement inclusif pour qu'on puisse rééditer ce qui s'est passé en 2013 où le vaincu, paix à son âme, Soumaïla Cissé, est allé féliciter le vainqueur à Dalaw, Ibrahim Boubacar Keïta, paix à son âme. Ça a été une belle leçon de démocratie et ça a été vanté partout à travers le monde. Et l'image du Mali a été une très belle image. C'est ça que nous souhaitons pour 2024. On EPM est parti Mouanfly. O de b'o la jigiya kura parti caman b'o kɔnɔna na ARP parti caman b'o kɔnɔna na parti fana bɛ ASMA olu bɛ o tɔgɔ la ADRP olu bɛ o tɔgɔ la CVRT olu bɛ o tɔgɔ la ICAPU olu bɛ o tɔgɔ la donc caman yɔrɔ tɛ o conviction de don détermination de don n'o tɛ bi ka sɔrɔ jɛkulu la jɛkulu min ne fanga tɛ kan kelen fɔ a ma nɔgɔn dɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ bɛ s'i ma mais an sɔnna a ma parce que an ye démocrate de ye an sɔnna a ma an ye républicain de an sɔnna a ma parce que an b'a dɔn an bɛ sira min kan sira jugu tɛ an bɛ jamana sira de kan ne kɔlɔlɔ y'an sɔrɔ an kan kɔlɔlɔ m'an sɔrɔ kan k'an ye ko kɛ dɛ kɔlɔlɔ y'an sɔrɔ a kan ko parce que an bɛ faso kɔnɔ na kɔlɔlɔ y'an sɔrɔ a kan parce que an bɛ tiɲɛ kan kɔlɔlɔ y'an sɔrɔ a kan parce que hakilina ye min ye an y'o fɔ on connaît tout cela on prie Allah le tout puissant que bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan donc an b'o de kɔnɔna na donc minnu bɛ cadre kɔnɔ an b'u fo tenir pendant combien depuis cadre créé là en juillet 2021 jusqu'à aujourd'hui ni façon bɛ dara kan Batugu Kolon façon bɛ dara kan a fɔra an yɛrɛ ko 15 millions d'euros dir'an ma k'an y'o minɛ tubabuw bolo pour que an ka jamana kɛlɛ Ala k'an kisi o de la an mana bɔ micro la depuis an t'a kuma fɔ fo sisan an b'a fɔ maliyɛnw an tɛna an ka jamana feere mɔgɔ ye ne yɛrɛ Amadu Koyita min kale kuranɛ na a ka bon n ka kale di ma depuis Ala k'an da ma deli ka dɔrɔmɛ kelen minɛ maa la n ka jamana compte la n kɛra ministre ye jamana min kɔnɔ i bɛ mun sɔrɔ ka tɛmɛ ministre kan miliyari bɛ dɔw bolo o bɛ se ka kɛ ministre ya n'Ala y'o don i bɔgɔ la e bɛ se ka don jamana compte la wa donc nin bɛɛ tun ye k'an lagosi parce que embargo kun nana on était contre l'embargo assisi on était contre an tɛna maa si Mali labila maa si ye mais minnu b'a kɔnɔ an b'a fɛ ka kɛ tiɲɛ kɔnɔ kɔnɔna an ye conférence de presse kɛ on va continuer avec nos séries de rencontres mais Ala sɔnna a ma inchallah tout ce qui est légal nous sommes des républicains nous sommes des démocrates tout ce qui est conforme à la loi n'o ye mun ye sariya bɛ fɛn o fɛn yamaruya an b'o kɛ k'an ka kɛlɛ kɛ. An balimaw a jirala k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ ko kɔɔri k'a bɛna bayɛlɛma malidenw yɛrɛw fɛ o bolonɔbila min kɛra bɛnkan bolonɔbila ye kabini novembre kalo tile 21 san 2022 Mali jamana ani Chine jamana fɛ ko bɛnkan kɛra k'a fɔ u bɛna baara bondaba 2 ɲɔgɔn jɔ Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko usine de filature ko kelen bɛna jɔ Kucala a filanan ko bɛna jɔ Bamakɔ anw fɛ yan furancɛ fanga ni donatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba colonel Asimi Goïta tile 3 tɛmɛnen kɔfɛ ninnu ye bolonɔbila min kɛ ko juma tɛmɛnen novembre kalo tile 25 san 2022 ko Chine jamana kɔni ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ u yɛrɛw tɔgɔ la n'an ko a ma ko Chen Xinhong ko ni jamaba de wulila ka se colonel Asimi Goïta ma wa u bisimilara k'u y'a jira k'a fɔ l'usine fɔlɔ min bɛna jɔ k'o ye Kucala ta de n'o jɔra k'a bɛna kɔɔri hakɛ min doni ka se k'o labaara k'a bɛ taa fɔ tɔni 20 ɲɔgɔn na min bɛna yɛlɛma ko filanan ko bɛna jɔ Bamakɔ yan anw fɛ Faba la ko bɛ kɔɔri tɔni 25 ɲɔgɔn yɛlɛma san kɔnɔ ko n'i y'o fila fara ɲɔgɔn kan ko bɛ taa fɔ kɔɔri tɔni 45 la an ko min ma ko coton fibre ni cakɛ bondaba 2 min n'o bɛna jɔ anw fɛ Mali kɔnɔ yan kunnafoni farisiriba y'a jira k'a fɔ a bɛna maa 5000 ɲɔgɔn de
ta baara la baara min n'o tɛ tanikasegi baara ye an ko min ma ko emploi direct ko maa ba 50 ɲɔgɔn kɔni bɛna ta baara la an ko min ma ko emploi indirect ko n'o kɛra ko Mali bɛ kɔɔri min yɛlɛma ko kɛmɛsigila ko bɛna kɛ 30 ɲɔgɔn nɔgɔyalen ka bɔ a ko la a mana tigɛ da o da la a ye to do kibaru lamɛnli la aw bɛna seereya jɔnjɔnw sɔrɔ nin ko in na. An balimaw dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen Mali kunnafonidilaw yɛrɛw tɔgɔla bon min bɛ Manɛkura sigida 2nan na Bamakɔ yan an ko de ma ko Maison de la Presse kunnafoni di baroba de kɛra kulu fɛ kulu min n'an ko a ma ko Al Urwatul Wuska nin ye jamana yɛrɛ karamɔgɔw caman ye ani diinɛ laselaw ka tɔnjɛkulu ye nin baraw sigi kɛra u yɛrɛw ka fɔla ko min ye laïcité o min b'a jira k'a fɔ Mali kɔnɔ yan taabolow ani diinɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u ka baara kɛ wa bɛɛ lajɛlen bɛ k'u sigila nin tɔnkolo in Al Urwatul Wuska y'a jira k'a fɔ o t'olu fɛla ye ko min ye laïcité Mali kɔnɔ k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko ka o kɛrɛn ka bɔ yen olu kɔni ka laɲini o ye baara ka kɛ ni kuranɛ ye Al-Quran o min ye dali masa ka kumakan sanuma ye ko ni baara kɛra n'o ye bɛɛ ko Mali bɛ dako mina bi Mali nabɔ ni dakun na ko maa bɛ se ka nin faamu cogo di jamana min kɔnɔ maa 100 o maa 100 maa 90 na kunkanfɛn olu ye alisilamɛw de ye ko ka o jamana ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i sago kɛ bɛɛ b'i taabolo kɛ ko n'i ye jamana wɛrɛw ta k'a lajɛ ko taabolo min ka ca ni bɛɛ lajɛlen ye o fɛla ni o hakilina de bɛ labato hali ni a y'a sɔrɔ jɛnte dɔw fana ma ka dankari kɛ taabolo tɔw la nka min ye laïcité kuma min fɔra an ka jamana yɛrɛ sariya sunba kɔnɔ k'u b'a ɲini o laïcité kuma in ka bɔ yen Mali alisilamɛw ni miiriya b'u la bi Al Urwatul Wuska maaw ka fɔla ko ye baara ka kɛ ni diinɛ sira de ye o y'olu ka laɲini ye ayiwa Malidenw a mana bɔ da o da fɛ bɛɛ lajɛlen ni fɛla don jamana kɔnɔ nin ye olu fana fɛla ye nka ni a y'a sɔrɔ taabolo wɛrɛw fana bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ni laïcité ko in na a b'a to anw bɛna faamuya caman sɔrɔ do kibaru kɛnɛ kan nka a mana tigɛ da o da la aw tɛna to kunpanna nin ko in na nin baro sigi kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛra Mali kunnafonidilaw yɛrɛw jabala la anw yɛrɛw tun b'a kɛnɛ kan anw ye sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininkaliw kɛ o ɲininkali ninnu jaabi dɔw filɛ nin ye aw ye kunnafonidilaw wele bi a kun ye mun ye i tɔgɔ ye di ne tɔgɔ Mohamed Touré ne ye cadre de concertation membre dɔ ye silamɛ jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan ka hakilina jagabɔ kulu bila sen kan n'an y'a wele nansarakan na ko cadre de concertation des associations islamiques donc an ye kunnafonidinaw wele bi dɔwɛrɛ tɛ a fɔlɔ o de ye ka se ka tɔn na dɔn mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko tɔn bɛ yen filanan min b'a la wagati tɛmɛnenw na sisan an bɛ waati min kɔnɔ a bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko an ka jamana sariya sunba a kan ka yɛlɛma a kan ka yɛlɛma maintenant mɔgɔ minnu taara ko k'a yɛlɛma anw ye sɛbɛnni kɛ ka taara an ka fɛcɛriw ma an ka kulubaw ma k'a fɔ ko majɛ b'a la ka sababu kɛ anw ma diinɛmɔgɔya la o kɔfɛ an yɛrɛ sigi kɛ avant projet min bɔra ka essayer ka point dama-damaw ta o point ninnu k'a jira k'a fɔ non ninnu n'a bila belebeleba ye laïcité ye k'a fɔ ko k'o bɔ yen min kan ka bila o nɔ la an y'o ɲɛfɔ o kɔfɛ an tagamara i n'a fɔ k'a jira k'a fɔ ko Mali ye silamɛ jamana ye wa État islamique n'o sɔrɔla o de ka d'an ye voilà parce que c'est un mot français mais laɲini wɛrɛ fɛnɛ b'a la n'i ko ko islam yɛrɛ o ye l'islam c'est soumission et la paix soumission à Allah donc mais n'i y'a fɔ arabukan na tuma dɔ la o de ka ɲi a ka ɲɛfɔ bamanankan na donc n'o sɔrɔla o ka d'an ye o kɔfɛ an tagamara ka taga an ka kulubaw ma anw ye baara minnu kɛ avant projet kan k'a yir'u la k'a fɔ non nin yɔrɔ ninnu kan ka bɔ a la nin kan ka don a la o kɔfɛ an ye tagamaw kɛ ka taa Segu ka essayer ka taa tɔn kofɔ mɔgɔw ye silamɛw ye ka sɔrɔ ka an ka laɲiniw yir'u la toujours an ka se ka ɲɔgɔn nakunu bi an y'a wele ka na o de la sariya kɛnɛ kan yan nɔ an nana o de la sariya an bɛ fɛ aw ka taa ni nouvelle ye ka taa di Mali silamɛw ma k'a di Mali ɲɛmɔgɔw ma u k'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in tuma dɔrɔ ni i t'a kɔnɔ i bɛ se k'a miiri fɛn wɛrɛ ye mais anw farala ɲɔgɔn kan de pour que ka se ka silamɛya défend ka silamɛw défend tile fila min tɛmɛna nin ye a bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ sɔrɔla an malikaw cɛla min y'i sen da kuranna kan kɔfɛ ka Ala nɛni ka kira nɛni o kɔnɔna na o conseil islamique wulila ka baara min kɛ bɛɛ y'a ye silamɛ bɛɛ lajɛlen wulila ka tugu kɔ yalasa o baara in aw bɛ se ka kɔni an bɛ se k'o kɔn cogo min an dusukun na wa an bɛ faamaw fo yan pour le moment u sera ka min kɛ n'o de ye ka mɔgɔ dɔw minɛ
a ka d'an ye min yɛrɛ fɛnɛ baara in kɛ n'a sɔrɔ a minɛla o fɛnɛ ka fɔ an ye k'a fɔ ko non a minɛla o de fɔra k'a fɔ ko ni an sera k'a lasɔrɔ maa mɔgɔ mana sɔrɔ silamɛla i k'a lase ɲɛmɔgɔw ma a tɛ k'a fɔ ko ne y'a ye e b'a faga ne y'a ye ne b'a faga an bɛ deli k'o de fɔ tuma dɔrɔn i bɛ taa baga dɔ ma k'a sɔrɔ o tɛ i b'a sɔrɔ a n'o bɔlen don donc wele kun ye nin de ye bi ka dugawu k'aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ ka yira k'a fɔ ko min ye laïcité ye anw ta tɛ kan dɔ de don a bɛ kan dɔ de la a bɔra mɔgɔ minnu fɛ yen docteur y'o ɲɛfɔ yan donc fɛn min t'i ta ye i b'o ɲɛfɔ cogo di donc fɛn ka ta min ni anw ka danbe an'an ka diinɛw bɛ taa an ka danbe ɲumanw an'an ka diinɛw bɛ taa fo fɛnɛ ka bɔ fɔ ka nɔgɔ b'o la donc nin de kun don an b'aw fo ka dugawu k'aw ye salu ala nabi. an ka foli bɛ an balima bɛɛ lajɛlen an bɛ tɔn min ka kɛnɛ kan a tɔn in tɔgɔ arabukan na al-itaru at-tashawuri للجمعيات الإسلامية العروة الوثقى لكادر de concertation des associations islamiques العروة الوثقى قرر من بالا كفوني جاكوي منو فرلانون كا كسيكا حكلا يرا كنيونا توكو باكرومبا فوللا من إسلامية دروبا كلني درومي تيتي جاكولو من ناصر أسيرا سينكا كابين Keren-kerenelama awa fami ma 7 juin 2022 juin kalo kile wolonwula san ba fila ani san mugan ani fila tɔn caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ tɔn minnu bɛ yen ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ baara kɛ ni hakilinaw ye hakilina minnu ka surun ɲɔgɔn na hakilina min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ silamɛya dɛmɛ ka silamɛya kɔrɔta o kɔnɔna la tɔn min b'a kɔnɔ nin wagati in na a bɛ se tɔn 19 ma minnu ye silamɛya tagamasere dɛmɛbagaw ye an ka jamana in kɔnɔ yan biro b'a bolo biro min tɔgɔ ko biro exécutif alimakaru tanfidi min bɛ yen nɔ mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 6 o b'o kɔnɔ nka o kelen fana kɔnɔna la tuguni poste dɔw b'a kɔnɔ poste minnu poste technique ye mɔgɔ 26 b'o kɔnɔ o mɔgɔ 26 la o talen don association kɔnɔ association minnu bɛ yen n'o y'a sɔrɔ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jɛkulu in kɔnɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama jamana in kɔnɔ yan an faralen kɔfɛ ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan in nana bɛn ni lahala dɔ ye ka d'a kan fara ɲɔgɔn kan kun yɛrɛ ye mun ye silamɛya k'o dɛmɛ a ka taa ɲɛ k'a latanga mɔgɔ ka tɔɔrɔ kana se a ma o kɔfɛ an ka danbe ɲuman minnu bɛ an bolo k'o dɛmɛ olu ka taa ɲɛ olu ka lakodɔn k'olu fana latanga mɔgɔ ka tɔɔrɔ kana se olu ma donc silamɛya ni danbe ɲumanw latangali tɔn don an farala ɲɔgɔn kan wagati min na an nana ye k'a fɔ lahala dɔ kɛra jamana in kɔnɔ yan lahala in kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman tɔnsi wuli mɔgɔ bɛ jɔrɔ i ka diinɛ la k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye jɛ di fɛn min ye jamana ka sɛbɛnfuraba ye n'a bɛ fɔ o ma ko constitution n'o arabu b'a fɔ a ma ko dustur jamana sariya sɛbɛnba jamana yɛrɛ sinsinnen don min kan ko k'o kuraya ka na ni kura ye o tuma jamana ɲɛmɔgɔ ye jɛ di ka mɔgɔ 20 kɔ k'olu tɔgɔ fɔ k'olu de ka kan ka baara kɛ lujina kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko commission an nana ye k'a fɔ ka daminɛ o lisi kun fa kun an ma mɔgɔ den kelen sɔrɔ o kɔnɔ mɔgɔ min bɛ silamɛya tɔgɔ fɔ o yɔrɔ in na ka silamɛya représenter kabini o kɛra waati min na an ye wulikajɔw kɛ ka lasɔmini sɛbɛnw k'olu sɛbɛn ka se au conseil ma k'o di ye ka tila ka se limama ma n'o ye alimamiw ka tɔn ye ka taa di ye ka se inafɛn fana ma n'o ye silamɛ musow ka tɔn ye ka taa di o yɔrɔ fana la o kɔfɛ tuguni an sera lipma ma n'o ye rabitatu du'ati ye ka taa di yen fana k'a fɔ aw bɛ an ka diinɛ tɔnbaw ye jamana in kɔnɔ yan an bɛ pe ninnu bɛɛ b'a la ko dɔ bɛ ka kɛ anw ma ko in faamuya an bɛ fɛ aw ka ko in ɲɛɲini k'a ɲɛfɔ anw ɲɛna mun na jamana bɛ se ka jɔ cogo di jamana min bɛ n'aw sɔrɔ jamanaden mɔgɔ 100 o 95 o ye silamɛ ye olu ka sariya bɛ dilan cogo di ka sɔrɔ olu t'a kɔnɔ an b'o faamuya o kɛra lasɔmini fɔlɔ ye o lasɔmini kɔnɔna la an tor'o la commission nana ka baara kɛ ka d'a kan kalo 2 kun dilen don o ma
o kalo fila banna o y'a sɔrɔ nin tɔn ninnu caman ye baaraw kɛ u la sɔmina ka ban limama olu y'u ka kɔtɔbaw sɛbɛn k'a di mɔgɔw ma k'a yira k'a fɔ tiɲɛ la fɛn dɔ bɛ constitution kɔrɔ in kɔnɔ bi baara bɛ ka kɛ min na bi tiɲɛ la o tɛ bɛn olu ma o tɛ bɛn silamɛw ma o tuma olu bɛ fɛ o ka wuli ka bɔ yen a bɛ fɔ min ma ko laïcité kɔtɔbaw kɛra o conseil fana y'a ka tɔn jɛkulu dɔ dilan jɛkulu min bɛ nin ko in kɔlɔsi ka se k'u ka hakilinaw di faamaw ma an nana ye papiye bɔra tuguni jɛkulu ninnu taga ni ka segin min n'an y'a kɛ u fɛ yen da bɛna se o ma a kɛra wagati min na ka tila k'a fana fɔ tuguni u nana ye k'a fɔ olu tun y'a fɔ ko ka min kɛ o ma kɛ limama ko ko olu tɛ fɛ ka laïcité ye proposition kura in kɔnɔ olu nana ye k'a fɔ a seginna ka segin cogo dɔ la min ye o conseil ye o min bɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ olu fana tuguni olu fana y'a diya an ye k'a fɔ olu ye laɲini dɔw kɛ dɔw b'a kɔnɔ nka caman bɛ o t'a kɔnɔ nka laɲiniw na belebele ye min ye n'o ye laïcité ko ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la o fana b'a kɔnɔ halisa donc an ye o papiye kura in fana ta tuguni ka papiye in kalan k'an ka hakililaw bɔ a kɔnɔ anw yɛrɛ bolo min kan ka jɔsi ka bɔ yen o ka jɔsi an y'o fɔ an bolo min kumakan ka falen ni kumakan wɛrɛ ye an y'o fana fɔ an yɛrɛ bolo min t'a kɔnɔ n'o kan ka don a kɔnɔ an y'o fana fɔ an y'o fana kɛ sɛbɛnfura ye ka nin tɔnkulu ninnu ka se o ma ka d'a kan commission min sigira ale ka baara bɛɛ lajɛlen banna ka bɛn octobre kalo o tile 11 ma san 2022 u ye gafe ta ka taa di jamana ɲɛmɔgɔ ma an ye kalo 2 baara min d'a ma anw ka baara banna o tuma baara filɛ aw bolo sisan an sera o conseil la o bɛnna alamisa don dɔ ma octobre kalo tile 20 ka taa sɛbɛnfura in di u ma anw bɛ fɛ nin ka jɔsi ka d'a kan jamana in ye silamɛ jamana ye ani laada jamana fɛn dɔ b'a kɔnɔ n'an ka laada n'an ka silamɛya tɛ taa ɲɔgɔn fɛ fɛn dɔ fɔra a fɔbagaw fɛ u y'a fɔ nin fɔcogo in na o n'an ka silamɛya n'an ka danbew tɛ taa ɲɔgɔn kɔ o tuma anw bɛ fɛ a ka fɔ k'a kɛ nin kɛcogo in na fɛn dɔ yɛrɛ t'a kɔnɔ koyi nka an b'a laɲini aw k'o don a kɔnɔ da bɛna se o fɛn ninnu ma kumabakuruma fɔla ni ala sɔnna a ma donc an sera o conseil ma an n'u ye ɲɔgɔn ye an ye papiye di u ma limama o min ye alimamiw ka tɔn ye an sera olu fana ma octobre kalo tile 27 nin kuma kelen min n'an y'o di o conseil ma an taara o fana di u ma ka tila k'o fana ɲɛf'u ye tuguni o ko tiɲɛ la a kɛra i n'a fɔ anw ye fɛn min di olu ma olu ka fɛn dɔ de tun buruna u kɔ fɛn nafama u y'a ye an balimaw nin de tɛmɛnen kɔfɛ min ye mali yɛrɛ alisilamɛw ka kuluba ɲɛmɔgɔ sherifu usman madani haidara ale fana nana ɲɛfɔli kɛ ka tali kɛ laïcité kun kan ko kibaruya ma a ko dɔw y'a ganse k'a fɔ ale ye taali min kɛ jamanakuntigi asimi goyita bara dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ninnu na n'a ni alisilamɛ ɲɛmɔgɔ dɔw taara k'u taara ka taa laïcité kuma fɔ sherifukɛ bɔra ka dantigɛli kɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ o kuma min fɔra k'o tɛ sababa ye ni a y'a sɔrɔ laïcité o kuma kan ka fɔ o fɔyɔrɔw b'o la wa fɔ kumaw b'o la minnu kɔni y'a jira k'a fɔ jamana ka bɔ laïcité jamana la bɛɛ lajɛlen ni fɛla tɛ wa sherifukɛ kɔni ye nin kuma in tilen k'a ɲɛfɔ malidenw an k'an kulomajɔ an ka sherifu usman madani haidara an k'a ka lasew lamɛn ko a fɔra ko au conseil président ni au conseil mɔgɔw ni président de la république transition sigira alors k'u bɛnna ka ko laïcité ko kuma tɛ yen quoi ko an ko laïcité ko kuma ti fɔ ko an ni faamaw bɛnn'o kan bon ne taama ɲɔgɔn bi yan ne ni tarawele tun b'a la camu tun b'a la ayiwa an ka secrétaire général tun b'a la o kɔ tɛmɛnen kɔ makiba tun b'a la o kɔ tɛmɛnen kɔ e tun t'a la dɛ e yɛrɛ tun b'a la bon an bɛɛ de taara ɲɔgɔn fɛ laïcité ko kuma yɛrɛ ma fɔ ye an da yɛrɛ ma gosi laïcité ko kuma na faamaw fɛ parce que da tɛ se ka gosi o la o conseil bɛ réunion de la o conseil kelen bɛ ka jamakulu dɔ labɔ n'a bɛ f'o ma commission olu ka kuma yɛlɛmɛ ninnu bɛɛ kan laïcité kelen tɛ yɛlɛmɛ in bɛɛ silamɛw mago bɛ mun na u bɛ siran mun ɲɛ u tɛ mun fɛ olu b'o baara de la u ma tila fɔlɔ olu bɛ baara la olu ma tila anw bɛ se ka taa kuma ni jɛni ye laïcité ko la u ye nkalon de danna an ni maa si ma kuma laïcité ko la nkalon don an m'a fɔ bi an m'a fɔ sini anw minnu taara an bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan mɔgɔ si t'an na min da gosira laïcité ko la transition fɛ
o ma kɛ fiyewu comme ko minnu y'an dekun yan ni o ye u ma mɔgɔ ta an ka fɛnw na bon silamɛya anw b'a jate vraiment u kun ye silamɛya bila u bolo kɔfɛ o de kun kɛra anw ka dekun ye kumana k'a yir'u la silamɛya ma tɛ se k'a bila i bolo kɔfɛ an tagara an n'u sigira an ka kuma kɛra o de kan anw ma laïcité ko kuma fɔ ye u m'an yɛrɛ ɲininka laïcité ko kuma na ala sago sago an balimaw kunnafoni kuncɛla sa min bɛ tali kɛ mali yɛrɛ pankuru jigi kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru jigi kɛnɛ min bɛ bamakɔ yan an ko a ma ko aéroport international Modibo Keita ni a ɲɛmɔgɔba o ye colonel Lassina Togola ye bi ale y'a jira k'a fɔ baara dɔw nun donna bamakɔ yɛrɛ pankuru jigi kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la subahana mansinw minnu bɛ kibaruya di hali taamadenw olu lahala ka se ka dɔn kabini u ma don pankuluw kɔnɔ o minɛn kura minnu dira bamakɔ pankulu jigi kɛnɛ baarakɛlaw ma nin kɛra ni minisiri min ka baara ɲɛsilen don jamana yɛrɛ siraba koɲɛw ani taamadenw a kɛra duguma taamadenw ye o fo ka se sanfɛ taamakɛlaw ma nin bɛɛ lajɛlen ka lahala bɛ minisiri min bolo ministère des transports et des infrastructures ani furancɛ fanga yɛrɛ ɲɛmɔgɔw k'olu de kɛra sabu ye ka nin baara ɲuman in bila sen kan ɲininkali sera colonel Lassina Togola ɲininkali a ye jaabiw kɛ ka kɛɲɛ ni nin minɛn kura minnu dira bamakɔ pankulu jigi kɛnɛ ma an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɔrɔfɔw lamɛn fɛn min y'an lase yan bi o tɛ fɛn wɛrɛ ye an ye borne automatique kura dɔw sigira borne ye mun ye mun b'a to ni pasagerw nana u ka passeportw bɛɛ lajɛ sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ mun na jan'u ka se u ka bagagew ta yɔrɔ la a fɔ ma ko borne automatique an ta nana borne automatique de don bon kɔrɔlen borne min tun bɛ yen a seegin de tun bɛ yen polisiw bɛ baara kɛ o kɔnɔna na maintenant sisan comme mɔgɔw y'a ye k'a fɔ an y'a ye k'a fɔ ko kuma caman na mɔgɔw b'a fɔ ko aran ka jan donc an y'a ye sisan ka borne automatique dɔw de bila en place pour le moment seegin fana de bɛ yen mais seegin ninnu na saba bilalen don ni pasagerw tatɔla don n'u b'a fɔ ma ko départ na duuru bilalen don ni pasagerw u b'a fɔ ma ko arrivée ni pasagerw sera yan pour que automatiquement u bɛna dɔrɔn ka n'u ka passeport da u ka passeport da n'i ka passeport da n'i ka passeport ni problème foyi tɛ passeport la ni passeport da dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ n'i delila ka i tɔgɔ bɛ an ka données kɔnɔ n'i ka passeport da hali a tɛ minute kelen sɔrɔ papier dɔ bɛ d'i ma o papier i b'o da i ka passeport i bɛ taa n'o ye u b'o o scanner n'u y'o scanner dɔrɔn e bɛ se ka continuer ka i ka fɛnw i ka bagagew ka taa i ka bagagew nɔfɛ avantage ye mun ye aranba mun jɔlen don a bɛ dɔ bɔ olu la et puis avantage yɛrɛ ye min ye c'est que a borne ninnu maliyɛnw dɔrɔn de bɛ se k'a kɛ passeport maliyɛn bɛ mɔgɔ mun bolo passeport maliyɛn bɛ mɔgɔ mun bolo olu dɔrɔn de bɛ se ka tɛmɛ a yɔrɔ fɛ donc o de ye avantage ba ye parce que an ka diaspora mɔgɔw an ka kɔfɛ mɔgɔw olu ka laɲini tun ye o de ye pour que an ka sɔrɔ aéroport la yan fɛn dɔ ka se ka sɔrɔ pour que olu ka tɛmɛ yɔrɔ ka se ka sɔrɔ k'a sɔrɔ u ma tɛmɛ dunanw kana na tɛmɛ yɔrɔ kelen fɛ donc ala barika la bi ala n'an ka famaw yɛrɛ barika la o kɔni an ye o ɲɛ sɔrɔla bi maintenant min fana bɛ yen dɔw b'a fɔ fana k'u ka bagagew bɛ tunu dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'u ka bagagew bɛ fara donc o yɛrɛ min filɛ nin ye an fana bɛ ka jateminɛw k'o la parce que caméra bɛ fan bɛɛ sisan caméra bɛ fan bɛɛ hali bagaji dɔ ye vocal kɛ kɔsa in na k'ale ka bagaji tununa k'ale ka bagaji farala caméraw bɛ yen an ye caméraw lajɛ ka dɛsɛ an ma fɛn ye mais an tɛ se k'a fɔ ko a ka bagaji ma fara parce que a ka bagaji bɛ se ka fara hali bagaji donna yɔrɔ min na hali avion bagaji donna yɔrɔ min na hali transit la a ka bagaji bɛ se ka fara comme a bɛ se ka fara anw fɛ yan donc mais ni kan to k'a fɔ ko bagaji farala anw fɛ yan alors que bagaji bɛ se ka fara yɔrɔ wɛrɛ la min ni yan tɛ kelen ye fo mɔgɔw ka jateminɛ k'a la parce que n'an m'an janto baara min bɛ ka kɛ jamanadenw fɛ an bɛ sɔn ka dɔw lanɔgɔ k'a sɔrɔ a lanɔgɔ kuma ma se voilà donc an kɔni cɛsirilen b'o la bi an ka ministre n'o y'an ɲɛmɔgɔ ye madame le ministre des transports madame Tambele Madina Sogo o ye cikan min di anw ma o ye an ka cɛsiri de